foli ani waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni sanga in na aw fɛn o fɛn de sogolen bɛ Serifila jabaranin kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na aw bisimila aw ka jɛmu kan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛ se k'aw ye wula wula ka kɛɲɛ ni nin waati in ye bi ni ala sɔnna ma bakuruba kunnafoniya minnu dalajɛlen don k'a lase aw ma fɔlɔfɔlɔ de an fana karamɔgɔ Seyidi Seku Usumani Madani Hayidara ka tafsir kɛnɛ miniti 10 bɔɲɔgɔnko o n'a yira aw la o kɔfɛ sunkalo kunnafoniya ni ala sɔnna ma aw bɛn'o ye an ka bi hadisul iftar kɛnɛ kan maa min b'an bolo o de ye Dr Bashiru Keyita ni ala ni kira sɔnna ma an n'ale de kana ka baro kɛ bi suntigɛ bi hadisul iftar kɛnɛ kan o kɔfɛ suntigɛ baraji an b'a dɔn k'a fɔ alamisa o alamisa an fana karamɔgɔ Seyidi Seku Usumani Madani Hayidara laada dɔ lo a bolo a bɛ silamɛw suntigɛ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la o baaraw latilenna aw bɛna o ja ye o kɔfɛ fana an karamɔgɔ Sheikh Umar Faruk Kulubali ale ka dakuruɲɛ 2 o b'an bolo yan silamɛw ka bɛn n'u ka kelenya min ni Haut Conseil Islamique y'a a baara da sen kan hakilina min b'a la ani ko in diyara ye niveau min na a da bɛ to a la o kɔfɛ nɛgɛjuru siraw bɛ labila aw ye aw ka se ka don ka foli ani dugawu kɛ ka taa se su in na nafila ma ani bi kɛnɛya ko nasira an balimamuso Madame Keyita ale ka cuisine ninnu de ye bakurubaw ye ni a dalajɛlen don k'a lase aw ma bi an b'an ka sponsor officiel fo k'a waleɲuman dɔn k'a ka produit yira aw la k'a fɔ nin produit ninnu aw ka san ka ban bi jamana in kɔnɔ sabula ninnu de ye anw dɛmɛ jɛmukan in na walasa a ka se ka kɛ ka se ka valeur don a la ka se ka sinsin nin sunkalo kalo in kɔnɔna na o la k'aw hakili to a ka minɛnw la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an dɛmɛ a la o kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati in na Serifila FM kɛlen don ka jɛmukan in ta a bɛ direct la Serifila FM kan ka taa se Serifila TV officiel bɔlɔlɔ sira kan ale fana bɛ ka nin baara in di direct la nin waati in na an bɛ dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ in ka an karamɔgɔ Alpha Igila ka taa se an ka sirifumuso ma ni ala sɔnna ma an ni olu de bɛna jɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun don ɲɔgɔn fɛ teliya la an bɛna an karamɔgɔ Alpha Igila bisimila a bɛ cogo di alhamdulillah an bɛ basi foyi tɛ alhamdulillah foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta ka a ɲɛsin an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ sigilen don an ka nin teleso in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada k'a f'u ye ko nin y'u ka jɛmukan kɛnɛ sigitɔ ye ni ala sɔnna ma ala sɔnna ma cɛmuso Hayidara fila a bɛ di a tɛ cogo la alhamdulillah Ustaz Jallo an bɛ ala subhanahu wa ta'ala fo ka barikada ka sɔli kiraw la belebele kan n'o de ye Muhamadu Mustafa ana sodina Salman ala sahaba ɲumanw o kɔfɛ an bɛ lajɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun sɔgɔlen don an n'a nin wagati in na bɛɛ danga na an ka plateau kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw bisimila kɛnɛ in kan k'an ka techniciens bɛɛ lajɛlen fo ni ala ni kira sɔnna ma ka taa Bangoni Jɛngɛnɛbugu la k'an sɛmɛ yen nɔ an fa an'an ka kayidu a Seyidi Seku Usumani Madani Hayidara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ala ka an ɲɛmɛ a la ala ka an n'a a dɛmɛ an b'an to yen ka don Bangoni Jɛngɛnɛbugu misiriba kɔnɔna na Alpha tafsir kɛnɛ kan bi mun de bɛ yen nɔ alhamdulillah an bɛ an fa ani an karamɔgɔ Seyidi Seku Usumani Madani Hayidara an b'a fo ka dugawu k'a ye ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka a mɛn ka nin kɛ an ye bi an bɛ suratu Sɔd de kɔnɔ a aya 15 na ka taa bila aya 20 na sirikɛ kumana an ye ka walawalali kɛ nin aya ninnu na nafa minnu b'a la ani kisɔ ɲɛnamaw a y'o fɔ a ye an b'a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛtigi ye u ka o yira an na an ka o jaw ye inshallah diɲɛ kɔnɔ fɛnlen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma Osam ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalakow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i den ye ko k'i i kelen na sitigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ Osam sabu anw bɛ waso ka kɛ Malidenw ye
aw ye kosam ka fɛn dilannen bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye kosam asipa ayo ka fara ɲɔgɔn kan an'o janɲɛ waati dumanw kɛ tolominɛlɛnɛ ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an ka folen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sunkalo ye fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ in kullun ni jamakulu fɛn o fɛn fɔri ye ahazabu la sisan illa kazzaba rusula bɛɛ ye kiraw galontigiya fa haqqa iqabi ne ka ɲangata o latigɛr'u kan dɛ u latigɛr'u kan y'u halaki naam وما ينظر هؤلاء yɛrɛ ka muhamadu ka mɔgɔw tigɛ ka foyi kɔnɔ إلا صيحة fo pɛrɛnko kelen wahidatan min ye kuleko kelen dama ye ما لها من فواق o kɔni mana kɛ kisi t'o la dɛ na وقالوا u ko ربنا ya maɲi أجل لنا a teliya anw ye sa kana an niyɔrɔ la an ka baaraw la قبل يوم الحساب anw ti lahara yɛrɛ kɔnɔ an ta in teliya نعم u ka ka mun kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam o ko de وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة wa ma yanzuru haulayi ala jugu kiraw jugu k'u tigɛ ka foyi makɔnɔ illa sayhatan wahida fo buru fiyɛko kelen buru fiyɛko kelen o kɔrɔ ye k'u wuli k'u jɔ lahara kɛnɛ o tumana k'u mago bɛ o kelen de la ma laha min fawaqin wa ko segili ko tɛ yen kuwa a bɛ kɛ foyi tɛ se k'a bali o ye kelen ye walima n'a kɛra maa ti segin ka na diɲɛ na yan bilen ko i bɛna ɲuman kɛ kun ka tuubi la ma lahu min fawaqin o kumana walima fuwaqin min fawaqin walima fuwaqin a fila bɛɛ bi fatihil fa'i wa dammiha a fila bɛɛ kɛra a ye kuwa n'i y'a mɛn min da don min na min fuwaqin a ta ye tiɲɛ ye min fawaqin a ta ye tiɲɛ ye o segili t'a la segili kɔni tɛ yen tuguni na وقالوا ربنا أجل لنا حطنا قبل يوم الحساب a fɔra min kɛ ko lahara bɛɛ nin yɔrɔ bi d'i ma bɛɛ ka kitabu bi ta ka da i tɛgɛ i ka kan ni ɲangata min ye k'o bi da i kan o kumana ko kira masa rabbana ajil lana qitana ala ni tiɲɛ ye nin ye anw da teliya kana sumaya dɛ n'i bɛ yen anw da ɲɛnabɔ sisan o kɔrɔ ye an halaki an k'a ye kabla yawmil hisabi anw ti lahara kɔnɔ dɛ ka kɔn lahara ɲɛ anw ta k'an tɛgɛ yan ala dun y'a k'u tɛgɛ dɛ alikaba bɛ bolo jumɛn kan bi silamɛw ka bolo tɛ mɛ o don boli 300 ni kɔ de b'a kɔnɔ o tuma na ala y'a teliya a minɛnnu na u bɛɛ ɲɛ walen ɲɛna isbir muhamadu sabali على ما يقولون kafiru bɛ ka min da i ka sabali واذكر عبدنا a kuma fɔlɔ la o i hakili jigin an ka jɔn dɔ la داود min tɔgɔ ye dawuda ذا الأيدي zelayidi dawuda min kun ye fangaba tigi ye إنه dawuda min fɔri ye nin أواب wabun dawuda sɛbɛkɔrɔ segira ni ala ma ni jurumu yafa ɲini ye إنا ni suwanla i fɔ inna i k'a dɔn ni ala سخرنا الجبال ni ala yɛrɛ de ye kuluw karaba معه ka tugu nin kira in kɔ n'o ye dawuda ye يسبحنا u bɛɛ bɛ suwanla i fɔ kɛ بالعشي bilasi safo seli waati والإشراق ani fajiri seli waati n'o ye dugu jɛda ye والطير n ye kɔnɔw tugu a kɔ محشورة olu bɛɛ bɛ cara nɔfɛ كل nin kelen o kelen له olu bɛ dawudu nɔfɛ awwabun u bɛɛ bɛ ala subahanahu fɔ وشددنا ملكه shaddadna ni ala ye gɛlɛyali kɛ ملكه dawudu ka fanga na وآتيناه ni
ne Allahu Ta'ala ye Dawuda sɔn الحكمة kodɔn yɛrɛ la n'o ye nabi ɲumanya ye وفصل الخطاب ani kuma ko ɲuman نعم ani kuma ko ɲuman n'a kuma nin fɛ I b'a fɔ k'i y'a faamu na اصبر على ما يقولون Mamadu sabali min bɛ ka da I kan ni Ala b'a kalama o bɛ aya wɛrɛw la an b'a dɔn ko min bɛ ka fɔ k'a b'i tɔɔrɔ a b'i dusukun tɔɔrɔ min bɛ ka fɔ mais ni Ala tulo b'a la o fasbir ala ma yaquluna mais sabali o bɛ ka nɛni min kuma jugu minnu fɔ ye Mamadu sabali wazkur abdana Dawuda I miiri n ka jɔn dɔ la min tɛmɛn'i ye n y'o fana kɛ nabi ɲuman ye tan zala ayidi o don wa min tɔgɔ ye ko Dawudu min ye fanga tigi ye Ala kun ye fanga ba di Dawudu ma o fanga in o ye alabato fanga ye sun fanga ko n'a ye bibila a bɛ sini jun wa a bɛ si ka seli a bɛ si ka seli sun na fo ka taa sa n'a ye bibila a bɛ sini sun n'a ye bibila a bɛ sini sun إنه أواب I k'a dɔn Dawudu sɛbɛkɔrɔ segira ni Ala ma dɛ subhanalahi fɔlɔ kun do ka caya إنا سخرنا الجبال معه ni Ala ye kulu karaba Dawuda ye a ka ɲumanya kama n ye kulu ka non Ala bi ko dɔ kɛ a ka nabi ɲuman ye o ye wahabiya de ye n b'a bɔ n yɛrɛ la k'a d'i ma mais jɔn ka baara bi fɛn dɔw si yɛrɛ ma I ni Ala cɛ wurudi t'o kɛ fiyewu wa Ala tɔgɔ ko t'o kɛ o fanga t'i la o ye jumɛn n ye Abu Hanifata ta fɔ aw ɲɛna Abu Hanifata ye san 7 kɛ a ti saga sogo dun k'a fɔra dɔrɔn ko saga dɔ suyɛnna u ka dugu la saga suyɛnna an ka dugu la ne kana na sogo dɔ don o ka kɛ wali saga suyɛnnen sogo ye k'a ye ɲininkali de kɛ ko bagan saga ninnu n'a ɲɔgɔnna bi san joli balo ko hukɛmaw ko a ma saga dɔnnaw ko a ma ko a ka ca la saga caman bɛ yen u bi san 6 san 7 saga ko a si man ka tɛmɛ o kan o kɛra min kɛ Abu Hanifata ye san 7 dafalen kɛ a ti saga sogo dun mun ka sɔn a kana na bɛn ni saga suyɛnnen sogo ye alors mais mun kɛra Shafi'i ko ale kamana gɔn o gɔn diɲɛlatigɛ la Imam Shafi'i ale kamana gɔn o gɔn diɲɛlatigɛ la a bɛ taa Abu Hanifata kaburu la ko a bɛ taa arakan 2 seli Abu Hanifata kaburu la ko k'a ka mago jira Ala la ko wallahi a ti tɛmɛ foyi ka Ala b'o ko de la alajɛ Shafi'i fana kun ye Ala mɔgɔba de ye Imam Shafi'i Ala mɔgɔba de kun do n y'a fɔ aw ɲɛna walimuso filɛli dɔrɔn n ko a langolo kun do langolo kɔrɔ t'a jurangolo kun do ye parce que a fɔra ko a y'a ye balikɔn de la Sangazo koko la y'a dɔn jurangolo tɛn'i jɔ ye quoi a ye walimuso ɲɛda de ye a ɲɛda yɛlɛlen a y'o de filɛ fo k'a dɔn muso do cɛ do a y'o min kɛ dɔrɔn Ala ye so wuli hifisi bila a la n'a ko a bɛ fɛn durusi cogo o cogo a ti don bon an ni ninnu ye kelen ye an ni ninnu ye kelen o kumana a lajɛ Abu Hanifata kaburu n'i sera yen k'i hami jira Ala la a bɛ sɔn munna ko a ye ko to Ala ye Abu Hanifa Shafi'i non Shafi'i kɔni a fana bɛ ziyara n'i taara yen I bɛ taa Shafi'i kaburu la k'a ziyara don o don mɔgɔw bɛ yen ale kaburu o Badawi kaburu o Sheikh Abdul Qadir kaburu o nin si tɛ to yen parce que u ye fɛn dɔ kɛ Ala ye a b'a janto nin de la quoi kama bɛ dilan mɔgɔ ni Ala de cɛ o kama de bɛ bɔ e la ka maa wɛrɛ nafa a faamuna o kumana Ala ko n ye kulu karaba ye n ye kulu karaba Dawudu ye mais yanni kira kelen ti Dawudu ye o kira caman bɛ yen o mais munna kulu karabara Dawudu ye
ala ka sɔn de do mais ala ko innahu awwab a ka fɛn bɛɛ la a bɛ segin ni ala ma a ka fɛn bɛɛ la a bɛ yafa ɲini kɛ a ka fɛn bɛɛ la a b'a lajɛ ala bɛ sɔn nin ma ala tɛ sɔn nin ma innahu awwab a ka fɛn bɛɛ seginnen bɛ ala de ma a bɛ sɔn a layifɔ kɛ a ka ca ala ko la n ye kulu karaba ye yusabbihina u bɛɛ bɛ sɔn a layifɔ kɛ ka fara a kan bil ashi safo seli waati wal ishraq ani fajiri seli waati n'o ye dugujɛ ye wa tayra n ye kɔnɔw fana karaba ye olu bɛɛ bɛ jɛza nɔfɛ u jamakulu bɛɛ bɛ tugu a nɔfɛ nin kelen o kelen kulu ni fɛn ni kɔnɔw nin bɛɛ bɛ a nɔfɛ de u bɛɛ tugulen b'a kɔ n'a ko min o kumana olu bɛɛ ɲɛsinnen bɛ ala ma u bɛɛ bɛ ala sɔn layi fɔ ka fara dawudu kan wa shaddadna mulkahu an ye a ka fanga jidi k'a ka fanga sabati o kumana munna ko mɔgɔ yɛrɛ dama min kun bɛ dawuda kɔlɔsi a ka mihirabu la n'a nana misiri kɔnɔ gardien a yɛrɛ ɲumanna vigile minnu b'a nɔfɛ k'a kɔlɔsi o ko kun ye salasuna alfaraju maa 30,000 maa 30,000 b'o de tun b'a garde su o su ayiwa alhamdulilayi y'a dɔn a kɛra gardi ye dɛ sufɛ maa 30,000 an karamɔgɔw ko tile fana fɛ maa 30,000 y'a dɔn a kɛra an ka taa ye sa o kumana wa shaddadna mulkahu ni ala y'a ka fanga sinsin ka fanga don a la o kumana gardiw bɛ kira nɔfɛ o kumana i b'a dɔn kɔlɔsili kan ka kɛ kɔlɔsili kan ka kɛ dɛ ala k'an dɛmɛ wa n ye kodɔn d'a ma dɛ non ala ka kodɔn d'an ma kodɔn filɛ fɛ kodɔn de ye fɛn ɲuman bɛɛ ba ye kodɔn adamaden o adamaden hali ni ala y'i kɛ diɲɛ mara masakɛ ye n'i ma kodɔn a janyana a surunyana i bɔtɔ don a la non f'i ka kodɔn de mɔgɔ ye jɔnni ye mɔgɔw bɛ minɛ cogo di n k'an ka mɔgɔ minɛ kuma jumɛn nin cogo la n k'an ka mɔgɔ minɛ kuma jumɛn nin cogo la hinɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ caman na magari bɛ baara kɛ yɔrɔ caman na mais bere fana bɛ baara kɛ yɔrɔ dɔw la o y'o de f'i ye takfi labibu isharatun mafhuma wa siwahu yud'a bi nidahin ali wa siwahuma bi jazri min qibali al-asa thumma al-asa hiya rabi'ul ahwal maa ɲɛnama mɔgɔ min b'a yɛrɛ kalama ni maa ba don a kɛra i den ye a kɛra i muso ye a kɛra i ka kalanden ye a kɛra i jɛɲɔgɔn ye n'a bɛ ka ko dɔ kɛ jamana min man ɲi isharatun mafhuma ko i b'i ɲɛ kɔma ye walima i b'i bolo siɲɛ ma ko yɔrɔ bɛɛ a b'a dabila o ye kodɔnna ye wasiwahu min tɛ o ye yud'a bi nidahin ali i b'a fɔ hey nin dabila maa sɛbɛ i b'i ɲɛ komo ye min ka maa sɛbɛya ma se o ma ɲɛ kɔmi t'o ta ɲɛ i b'a fɔ hey nin dabila sa o ye filanan ye sabanan bi jazri min qibali al-asa i b'a fɔ n'i m'a bila n bɛ bere kɛ k'i ta tiɲɛ san o ye sabanan ye n'i m'a dabila n bɛ bere ci kun n'o kɛra o mana bere ye o b'a dabila wa rabi'u ko el-asa o de ye laban ye o kumana dɔ bɛ yen bagabagali t'o ɲɛ ni bere ye fo i k'a susu a y'a jɛ dɔ na dɛ ataynahul hikma ni hikma y'i jɛ dɔrɔn c'est fini. an bɛ an karamɔgɔ fo ka a waleɲuman dɔn a ka nin walawalali na Ustaz Alifa. Ustaz an ye kisa lamɛn sisan an ye tafsiri lamɛn an ye kisabaw de bɔ a kɔnɔ
bi an bɛ sinsin se ka sinsin min kan n'o bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa ni an mako b'o la bi bi in na o ye sabali yɔrɔ ye parce que n'i y'a jateminɛ bi bi in na bɛɛ lajɛlen mako bɛ sabali la a y'a yira k'a fɔ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ ko a ka makoba dɔ ɲɛnabɔlen don a sabalila diɲɛlatigɛ ko dɔ de kan wa fana sabali min ko dɔ yan yɔrɔ la o ye muɲu de ye ka waati kuntagalajan kɔnɔ n'i y'o kɔnɔ ka ta Nabila Dawuda ninnu na ka na bila Abu Hanifa ninnu na u sabalila dɔɔni fɔ Ala y'u ka kow réaliser u bolo donc bi an bɛ tile min na bi bɛɛ lajɛlen mako bɛ sabali na an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ ye wa fana a fana kumana kan mɔgɔ n'i bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ i b'a kɛ Ala ye n'i ye fɛn fɛn kɛ Ala ye Ala b'o de sara a ye an bɛ se k'o misaliya ta ale yɛrɛ la a ye waati jan minnu kɛ fɔ bi tiɲɛw nana da kɛnɛ kan wa fana a wasala bi ni ko caman ye an bɛ dugawu k'a ye hali sisan Ala ka sini kɛnɛya d'a ma. Muɲu ni sabali tigi ye ale de ale bɛ fɛn o fɛn fɔ i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ tɛmɛna o sira kan bi mɔgɔw ka se ka bi sɔrɔ ni ale yɛrɛ ka muɲu na ka sabali o belebeleba b'a la an bɛ dugawu k'Ala ka sini kɛnɛya di a ma ka tafsir lamɛnla bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔba minnu bɛ bɔ dugu wɛrɛw ni jamana wɛrɛw la ka na bɛn n'a ye an b'u bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoni na Sherifuso. Alhamdulillah Usa Jalo an ka bi sunkalo kunnafoniya an ka ɲininikɛlaw taara sugu kɔnɔ an ye dibi sogo de sɔrɔ an bɛ jɛ k'o lajɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Alhamdulillah ni fɛn yɛrɛ bɛ mɔgɔ nafa kosɛbɛ sunkalo waati in na ni fɛn yɛrɛ bɛ mɔgɔ nafa i b'a fɔ an filɛ tile ta laban minnu na n b'a f'i ye an bɛ se ka fɔlɔ kɛ dibisogo ye parce que inshallah ni waati in b'a sɔrɔ adamadenw an sɛgɛnna farikolo caman bɔra farikolo jiw la donc an mago bɛ fɛn na fɛn min bɛ an kolo sigi ɲɔgɔn kan an bɛ se ka sunkalo tɔ laban cogo min na donc o fɛn dun ala nafamaba o ye dibisogo kulɔlen jeninen dibi la dibisogo sɔngɔ a yɛlɛnen don parce que ɲina an ka dugu a baganko a kuma cayara kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ fɛn fɛn bɛ sogo kunda ka daminɛ saga ɲɔgɔmɛ misi ba ka se olu ma ani sɛw a bɛɛ sɔngɔ yɛlɛlen don donc dibisogo sɔngɔ nin waati in na vraiment hali an minnu yɛrɛ bɛ k'a feere caman bɛ feere kɛ perdi kan mais n'a ma ɲɛ an ka baara don mɔgɔw b'a fɛ donc an b'a kɛ sunkalo in na ka mɔgɔw nimisi wasa k'a sɔrɔ u ka na dibiso la ma fɔ sogo kɔ cogoya min na fo ka sunkalo ban inshallah gɛlɛya b'an bolo baara in kɔnɔ n'an ko gɛlɛya b'an bolo baara in kɔnɔ a fɔlɔ yɛrɛ o ye bagan ɲuman sɔrɔli ye kulɔlen k'a faga k'a fɔ k'i b'a feere baara dun dabɔra nafa ɲini kama donc an b'a kɛ cogo min kɔrɔlen n'an y'a kɛ ten an tɛ fɛn sɔrɔ a la bon ni dun y'a feere cogo kura la i ni client waati ɲɔgɔn faamu donc o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na bɛɛ b'a dɔn an ka bagan sɔrɔ cogo a falennen don donc an bɛ dugawu kɛ jamana bɛ lahalaya min na bi Ala ka o wulibaga ye Ala k'o wuli pour que an ka bagan sɔrɔ nɔgɔya la k'a feere nɔgɔya la sinon sisan an b'a sɔrɔ gɛlɛya la de donc o gɛlɛya kelen na an b'a essayer k'a feere a kuma bɛ caya diyagoya an bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ bon dakurulala min b'an bolo dɔrɔn n b'aw yɛrɛ fo Sirifula mɔgɔw donc aw ye an yɛrɛ ka teleso ye inshallah an b'a fo ka barikada sunkalo an bɛ jɛ ka ni jamukan ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an kɔni b'a ɲini mɔgɔw fɛ ni tile tan laban na u k'u jija dibisogo kulɔlen hali n'a kɛra dɔɔni ye a ka gɛlɛn kɔni sisan mais hali n'a kɛra dɔɔni ye u k'o ɲini k'o dun tile tan laban nin kɔnɔ a ka ɲi mɔgɔ ma inshallah. wa an bɛ an balimakɛ fo ka waleɲuman dɔn n'o ye Dibi Aba ye ale ye mɔgɔ dɔnnenba ye Bamakɔ yan bi ko m'a ka dibi ko bila sen na. Alhamdulillah
an balimakɛ yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na tiɲɛ na ko dibi sogo ko a ka gɛlɛ ka d'a kan olu yɛrɛ bɛ bagan ninnu sɔrɔ gɛlɛya la donc u tɛ se ka a feere da dɔ la n'o tɛ a bɛ kɛ u yɛrɛ ka ɲɛkumu kan mais o n'a ta bɛɛ u bɛ k'u débrouiller k'a feere dɔɔni dɔɔni walasa client bɛɛ ni bɛ se ka wasa n'o tɛ tɔlɔlen caman bɛ ale ka yɔrɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ ala ka sugu ja ala ka jamana in basigi halisa walasa ni fɛn ninnu bɛɛ bɛ se ka don nɔgɔya kɔnɔ cogoya min na. Ni ala sɔnna ma ala ka o dugawu minɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dibi tigi bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na n'an bɔra an bɛna ka na suntigɛ baraji la bi suntigɛ baraji an bɛ fɔlɔ fɛn min na o de an fana karamɔgɔ n'an ɲɛ jɔyɔrɔ Seyidi Sheikh Usman Madani Haidara alamisa o alamisa sunkalo in kɔnɔna na a bɛ silamɛw suntigɛ o min ye laadakɔrɔba ye yabani bolo ka se ka maanifinw ni waati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na ka se k'u suntigɛ an b'a dɔn fasamantiya min fɔra la baraji min fɔra la wa sira de don fana a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman lakala la n'i y'a ye bi jamana in kɔnɔ maa caman donna suntigɛ la a caman y'a ye Haidara de la wa Haidara ladege de ye a caman don a la o la alamisa tɛmɛnen baaraw kɛra cogoya minnu na Sherifila Jabaranin tɔgɔ la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Ladala san o san sunkaloba hukumu kɔnɔna Mali alisilame ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilame diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a se yɛrɛ Cherif Usman Madani Haidara alamusa o alamusa bɛ suntigɛ belebele la bɛn alisilamɛw ye bɛn ani kelenya ni nisɔndiya ni muɲamuɲa kɔnɔ a ka denbaya la Bankɔni Jankinɛbugu la Cherifila duba kɔnɔ. Ayiwa an kɔni nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ kan yan sabula an bɛ sunkalo de la sunkalo ye kaloba ye bon kalo a tilalen bɛ tile 10 fɔlɔ tile 10 filanan fo ka na se tile 10 sabanan ma alhamdulilayi ala min sɔnna k'a yira n'a fɔ an donna tile 10 sabanan kɔnɔ bon nin sunkalo in kɔnɔna na an karamɔgɔ n'o ye Seyidi Cherif Usman Madani Haidara ye a bɛ jama suntigɛ ni suntigɛba labɛn alamisa o alamisa bon an kɔni b'a jigiya nin ye alamisa laban ye nin sunkalo in na. Bon vraiment nisɔndiyalen don min b'an bolo o ye foli ni dugawu de ye Cherif Usman Madani Haidara a ko mɔgɔw ma k'u ka fɛn o fɛn kɛ ale yɛrɛ de ye mɔgɔ fɔlɔ ye k'o kɛ donc ladenbaga yɔrɔ ɲuman don an bolo an kɔni an b'an sen d'ale senna nɔ de la an b'a dɔn diɲɛ na hɛrɛ b'a la lahara fana an bɛ taa don hɛrɛ tɔ fana na an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di a ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ ansaru bɛɛ lajɛlen ani silamɛ ɲumanw bɛɛ ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Gɛlɛyaw bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ la don Mali kɔnɔ ka don farafinna kɔnɔ ka don diɲɛ kɔnɔ hakɛto bɛ nin kan sɔli ala rasul. Mali silamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma a ka nin suntigɛ belebele in hukumu kɔnɔ wele bi bila Ma Ture n'ale ye Kajalitul Kubra ɲɛmaba ye a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan ka ye nin suntigɛ kɛnɛ kan k'u ka nisɔndiya yira. An bɛ Cherifila bi an nana suntigɛ de la san o san n'ala o jira an na ni sunkalo kɛra karamɔgɔ b'an wele Kajalitul Kubra la k'an ka na suntigɛ la an nana suntigɛ de la o ye kɔrɔlen ko ye an bɛ setigi ala fo k'ala waleɲuman dɔn ala min ye ɲinanta in jira an na a ka san caman jira an na ka karamɔgɔ mɛn an ye k'an yɛrɛ kɛ kɔma ɲuman ye an b'a ɲini ala fɛ ka jamana basigi ka jamana sumaya ya rabbi an bɛ fɛn ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sɔn an na ala kana tɔɔrɔ se mɔgɔ si ma Kajalitul Kubra kɔnɔ an b'a la san caman an b'a la san o san an bɛ wele ka na an bɛna suntigɛ kɛ fɛn bɛɛ kɛra an ye an bɛ bonya barika da ya rabbi an a bɔra nafolo min na ala ka miliyari bila an nɔ na ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ka hinɛ taabagaw la ka jamana basigi ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ kɛ ansari bɛɛ ka hɛrɛ kɛ alisilama bɛɛ lajɛlen n'a min y'an yɛrɛ ɲɛmaa ye ala k'an ɲɛma a la. Kun invitera an ka ɲɛmɔgɔba fɛ Cherif Usman Madani Haidara ale de y'an invité ka na suntigɛ la nisɔndiya min bɛ na nisɔndiya b'atɔ n'o ko k'a ka nisɔndiya ɲɛfɔ ni bɛ ka tasuma fiyɛ k'i nisɔndiya ɲɛfɔtɔ ye n'a nuji b'a fa a daji tɛna fa an b'a fɔ alhamdulillah a barika ala ye nisɔndiya min bɛ ne na ka ala barika da k'a tanu ka sɔli caya kira ka sallallahu alaihi wasallam k'an ka sababu ɲuman fo Adjama Ture Madame Berti ka tila k'an karamɔgɔ an mɔkɛ an n'an ka ɲɛmaaba fo Amirul Muminin ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲin'a fɛ sijan ni kɛnɛ ala k'a d'an ma nisɔndiya min bɛ ne bolo o y'o de ye k'a fɔ ko ala ka san caman jira an na ala k'o mɛn an ɲɛ ala k'o mɛn an kɔrɔ
nin duniya ala ka tafaga nu man san husa be ani kilinya ala ka sabati jamana ala ka lafiya wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don alisilamɛw b'a kanu ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ni nin suntigɛ belebele ye min bɛ labɛn a fɛ sunkalo alamusa o alamusa a sen fɛ silamɛw dala dumunifɛnw minfɛn sumalenw o si tɛ kɛ maa si negela ye nin suntigɛba in kɛnɛ kan bi alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo fɔlɔ ka ala waleɲuman ko ala ni ce salo an nana ni ɲɔgɔn kɛnɛ dɔ kan tuguni k'a ɲini ala fɛ ko ala ka ɲina yira an na an b'a dɔn ko duwawu jaabira f'an kelen k'an yɛrɛ ye kɛnɛ in kan yan o la an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ fo an n'an ka perezan an n'an ka sherifu a seyidi sherifu usman madani hayidara an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an bɛ don min na bi nin ye alamisa laban ye sunkalo alamisa laban o de ye bi ye donc a bonya a n'a nisɔndiya min bɛ anw na bi o de ye ne ni n ka karamɔgɔ ani n ka ɲɛmɔgɔ n'o ye a seyidi sherifu usman madani hayidara donc n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na n y'a fɔ a ɲɛna ko ma ture ko a bɛ fɛ ka suntigɛba labɛn k'a di yan n ka na n'a ye n'o ye nɔnɔw ye a bɛ na n'a ye k'a d'a ma a k'a di mɔgɔ minnu bɛna suntigɛ k'a di olu ma ne y'a wele k'o f'a ye ani sɔjani ko non n b'a fɛ ma ture ka na o ye laada ye san o san ni ala y'a yira n na alamisa ni sunkalo alamisa labanw sera ou bien alamisa filanan sera a bɛ ci bila ka ma ture n'a ka jama wele u ka na donc a ko n k'a fɔ ma ture ye vraiment k'a gɛlɛya ani jama in bɛɛ lajɛlen ka na tuguni an ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka laada la tile an y'a fɔ maa ye n'a ma gɛlɛya foyi dɔ la aja ma ture fana sɔnna ka mɔgɔw wele an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka na o suntigɛba kɛ bi serifuya la bankoni na an nisɔndiyalenba don ni o de ye. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni alamusalaba ye suntigɛba mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba haut conseil islamique du mali ma ɲɛma mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a seyɛrɛ sherifu usman madani hayidara ka du kɔnɔ a ma kɛ basi ye k'a na dɛsɛra sabula alisilamɛw b'a yirika caaman jɛra k'i bolo don ɲɔgɔn fɛ da la dumunifɛn dumanw sogo kulow zamɛ kulow kɛnkɛlibaw jus de fruits namasaw lemurubaw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caaman nin si ma kɛ maa si negela ye nin suntigɛba in kɛnɛ kan baaraw ka sɔrɔ ka kuncɛ ni jama seli ye ka sɔrɔ ka nɔngɔn kuru ani dawala bɛɛ lajɛlen ko o forobaya ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ an b'a deli ala fɛ ala ka san nataw ala ko yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na ka sanga ni a se yɛrɛ sherifu usman madani hayidara a ka laɲini ye alhamdulillah wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammad wa sallim tasliman kasira k'ala fo k'ala barkada kisi nɛɛma caman ko kɛ kira ni a so ni sanu kan ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma ala ka an bɛɛ lajɛlen ye o la o kɔfɛ nin waati in na an lamɛnbaga ani an lajɛbagaw an b'u bɛɛ fo ni kisi folikan ye n'o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan alhamdulillah bi nin waati la an nisɔndiyalen don shirifila duba kɔnɔ seyidi sharif usman madani hayidara ale fɛ yan hukumu kɔnɔ min ni o de ye alamisa ni an filɛ o la alamisa o alamisa seyidi sharif usman madani hayidara a bɛ silamɛ jama sun tigɛ shirifila yan o la o fana o daminɛ ni bi cɛ a mɛnna mɛ k'a fɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka mɔgɔw sun tigɛ san kɔnɔ an y'o de fɔ anw yɛrɛ bɔra an yɛrɛ kalama ka sɔrɔ u bɛ sen na san o san a bɛ waati dɔ ta ka se ka silamɛ jama sun tigɛ tasijɔli kama a n'a yɛrɛ ka wulikajɔ kama alakiraba muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye bonya min fɔ sunkalo kalo la ani hinɛ na jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'i silamɛ ɲɔgɔn sun tigɛ a ye bonya ni karama min fɔ a la o la ustaz ninnu u ka baara kɛra a laseliw ye ka alakira kana kuma fɔ mɔgɔw ye a se bɛ minnu ye k'u bila sira kan nka kuma dɔ la wele dabaga ka kuma mɔgɔw fɛ n'u ye fɛn ye i yɛrɛ la hali bi o bɛ tɔw ja gɛlɛya o b'o su ka kɛ a baarali kan o la anw ye kodɔn ka nin sɔrɔ sen na mɛ k'a kɛ dɔgɔkun bɛɛ ye sunkalo kɔnɔ o daminɛna o fana san damadɔ filɛ nin ye ka tugu ɲɔgɔn na sunkalo dɔgɔkun bɛɛ n'o ye alamisa o alamisa sun alisilamɛ jama sun bɛ tigɛ yan mɛ nin bɛɛ ye ŋaniya yira de ye nin bɛɛ ye yirali de ye jɔnw na k'a fɔ nin ye hinɛ kalo ye nin ye ala ka yafa kalo ye jango kɛrɛnkɛrɛnnenya hinɛ kalo ka bɔ ala bolo ka ɲɛsin
ka jɔn ma ani jɔn yɛrɛ dama ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma sabu jango nin waati in na an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye san 2026 an b'o de la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dekun min bɛ jamana in kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ bi o la Ala ye se kɛ minnu ye k'u bɛ se ka mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ dɔw sun tigɛ ka mɔgɔ dɔw surtout mɔgɔ jojoli bɛna sun tigɛ in yɛrɛ kɛ siri fila a ka ca mais o sazi bɛ nin kɛ ni ŋaniya yira min ye mais setigiw bɛ yen a nafolo yɛrɛ bɛ minnu kun a sɔrɔ bɛ minnu na o la olu de kan ka nin baara ninnu ta k'a kɛ lajɛfɛn ye et puis k'a baara kɛ setigi Ala yɛrɛ kama sabu jɔn bɛ nafa sɔrɔ ni o baara de ye ni kuranɛ ko ten k'a fɔ mɔgɔ ka n'i jigi da nɛɛma kan k'i b'o sɔrɔ ale Ala bolo fo i ye min kɛ ale Ala ɲɛda ɲinini kama o la an bɛ o de yira an balimaw la mɔgɔw fɛn o fɛn kɛ i ka ɲuman na jan kɔni kaloba in kɔnɔ o k'a sɔrɔ a bɔra dusukun jɛlen na ka se Ala ka jɔnw ma wa kana sigi Ala fɛnɛ hɛrɛ min ni a b'o nata a b'o sɔrɔ ni hinɛ ye jɔnw na sabu Ala ko tɛ arrahimuna yarhamuhum arrahman ko minnu bɛ hinɛ Ala ka jɔnw na ale hinɛ tigi Ala ale yɛrɛ bɛ hinɛ o tigilamɔgɔw de la o la an k'an jija an k'an cɛsiri k'a fɔ nin kalo in ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don ka ɲɔgɔn ɲɛji cɛw kalo don sabu dekun min bɛ jango an ka jamana ninnu kɔnɔ bi fɛn dɔnnen don o la an bɛ Seyidi Sharif Usman Madan Haidara an b'a fo a ka wulikajɔ la a ka laseli la nin kuma ninnu na ani a yirali fana na a seko damayira la ni nin baara ninnu kɛli ye hali bi a kun ye min ye ni o de ye a nafa ye Alakira ye min fɔ a la yarabi Ala ka o di an n'a ma Ala k'an sago di k'an ka laɲiniw sabati Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya Ala k'o k'a ka Alaya kama ni Alakira hɔrɔma ye san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na hɛrɛ la ko nin de ye dɔgɔkun laban ye sunkalo kɔnɔ nin kan ka an yɛrɛ bɛɛ kelen-kelenna miiri k'an tasi k'a fɔ waati ninnu bɛ ban sunkalo tun bɛ yen sisan de an bɛɛ tun b'a la ko a bɛna daminɛ mais bi sunkalo a bɛna ban an b'o hukumu de la nin b'a yira ɲɛnamaya min a bɛ daminɛ tan a bɛ tila ka laban cogo ninnu de la ka ɲini Ala ka an taw kɛ hɛrɛ Ala ka ɲini an ka waati labanw bɛ se kuma min o k'a sɔrɔ ni setigi Ala yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni Alakira hɔrɔma ye sallallahu Muhammadin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. an bɛ Ala deli Ala ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ baraji k'an karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn a ka nin wulikajɔ ni cɛsiri in na ani nin mɔgɔlakalan in na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin bɛɛ kɛ baraji ye kabini sunkalo daminɛ alamisa o alamisa ayiwa a ye nin baara ninnu de kɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a ɲɛmɛ a la o hukumu kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka na hadisul iftar kɛnɛ kan an y'a fɔ aw ye k'a fɔ bi an ka maa welelen o de ye Dr Bashir Keyita ye a n'ale de bɛna baro hadisul iftar kɛnɛ kan an bɛna sugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka na baaraw kɛ ni Ala sɔnna ma ka don baaraw kɔnɔna na inshallah. Ayiwa an bɛ aw fo tuguni ka waleɲuman dɔn surtout aw minnu bɛ ka an lamɛn nin waati in na Sherifila FM kan ka fara an ka bɔlɔlɔ sira kan Sherifila TV officiel an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an karamɔgɔ Dr Muhammad Bashir Keyita salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kɔri baasi t'i la. Ala tanto. I nana an ka wele kan jaabi o diyara an ye an bɛ dakuruɲɛ kelen foli d'i ma i ka se ka filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. D'accord an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen na Sherifula télévision so jabala la a ɲɛmɔgɔ so bɛɛ lajɛlen n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen minnu sɔnna ka nin sigi kɛrɛnkɛrɛn an ye kɛrɛnkɛrɛnnen na Mali maître so ka tɔnba min bɛ n'o ye
l'Union nationale des médecins arabo-islamiques du Mali donc oui donc ame foli ke lamé ba fana bela jileni kadili Allah taala fe yani ame kono barkama mbi kono ala fen fora kono ka ala kan so bela jilena ala ka kambe ni chemembe ani mo ke jamane ngono ala ka ande me surtout ande na kuma fen ko doni sira wodi bara folo mini Allah subhanahu wa taala ni ala kra fe nyana ma kono bara folo mini nyana fe wodi kalai doni mo kala sigi do la do kame vraiment ala di bisara kwa ani ke se ko lame inshallah mo fu ko barkada o jara ambi fu ki wala nyimando teliala ambe do baraw ko nana amanya ka foko bi ambe wati mun ko nana nya e wati labawna bololo sanfarawla ani jamana yere ko no radio chama tele sama min kuma nunu sigrai we ka fo madrasa ko yere lahliya munu bala ka tasi madrasa kalan yewi keleya munu soro kuma kauna wala waya ka an fana ya kanu bi kasi ka wele bla awma ame faka do mali yere kono madrasa eswar jumani bala ka bo kunu kana bila bon ni ngali mambay ni ko ko ando jabi ame ni ngali ke folo mali yere kunu fuka se bima la ni memba mali yere bulu kunu fupi ni yo famu dron iba do la ni be madrasa bulu kunu fubi ka fara dine ka nango dine islamia ye dine ni sari aka layini baye ka adama de nyuma de dila woni ko adama de nyuma nimbe sili abe sunga be jagabo o doronte ko ni me nyana ma ire dila quoi donc fembe docteur médecin fembe to ka nyana ma ire dila to kam ko ni wala yini membe wala yini be meter sala parce que mo fomuna ni jate mine madrasa ere damina en fait chugudi kamni to abutli 1906 to abu yi madrasa folo kiri en fait jene mais ya kiri laini chama tuma labe pour que ka udu ere deme u ka barala parce que ya en fait blongono kala ni tumi na ma fama go blongono kala ngwa madar sur qur'aniya qur'ani kala ro donc ya la jedi ko bo ani fe ani la de fe que pour angasi ko kala masula o kana laje ka nani madrasa o hakilla na chugudi o asro farafina clip ni fan fe ka nyumo ba mi la sigidin ni o de hakili jagabo ke arabu dugula ka ye ka fo kalamu mulu fe lu ka kalan to ko madrasa ina fo Algérie ina fo Tunisie bo angana ni o kalan model doyi pour que mo kam dra de mi ka do blo na kalano me Quran kalan royi o lu ka se ka boy ko do madrasa la mais donc ni madrasa to bala ko mo arabu la may so madrasa to ani école abekli kalam ke romuna mais ni mo ko boni wana abe kalam abe feni kala yende o de boni wana donc ni nanu hakilna ni minge bo mais la unité ko dire demain ani ka kase ka dinen kele mais kuma na suru na ndo fo na mo sa folo kiri la 1906 jene ka soro kana meto bu da kiri mais wa bari ko na on na chukoro ba ni be we hakili jagabo ke ka be na fo ni ko de ko re ba ko fe ko kama mali de re yimiri kana meter sakiri donc la Thierno Mahmoud Ba kay kaso donc aka merasa bulu fara sur la Mauritanie Sénégal du chamana o mais maintenant on bekra to butli la mais to bu na la une jume politique éducative ni to modu bulu la une contre la ni modu la kasi ka mo ko blanga beni oyi o de kama ma fi nango ni ko merasa bono ko la kunufobi na bekeli mais pour kasi ko famu teliala to bana nani jamana ko indépendance uta Mali bo kono na farafina jamana farafina ni mo yi hakili jagabo doke ko bo anga la jesisan kalan tume an fe farafina o mo ko takara no to abu bo amuna na je ka ana kalansin siri bo mo ko lala o ko c'est-à-dire ka kalan développement siri ni kona o tara le temps ke Addis Abeba farafina tomba ye kulu ka la je folo min ke Addis Abeba la je so de fait 1961 donc là on a laissé ka farafina kalan be ni développement siri ñogona wati kele amanga kalando blabla kata ñogon fe kata ñogon ka jamana ka kalan la halawdo o de kono on ga jamana masat ket ni ni doni kama modibo 1961 ale boradi sa be bodro 1962 anana kana réforme ke donc ala ka kalan blanga ñe ka ben en conclure bo kamino do ay kalan fe me jamana kono aya bela jele siri développement na kren la médersa mais
a ye tɔgɔ dɔ di maîtresa ma tuguni ko bɔn diinɛ kalan in n'a fɔ bato kɛcogo bɛ ka kalan mais an y'a lajɛ développement bɛ siri o la cogo di sisan o kɔnɔna na Mali ka kalanso min yɛrɛ bɛ n'o ye jamana ka kalanso ye madrasaw ye kɛnyɛrɛyew de donc o jamana ka kalansow bɛ kalan suguya o suguya kɛ madrasa fana ko kalan modèle kɛ programme donc a y'a essayer ka madrasa dɔw lajɛ k'u dɔw fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ tɔmɔrɔbu frankɔrɔ min bɛ yen ka tila k'a fɔ a papier jɛlen bɛ yan ko franco arabu ni madrasa bɛɛ kelen kalanso o kalanso bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ni u bɛ langue étrangère kalan u bɛ kan dɔ kalan min ye arabukan ye ko ni madrasa k'a bɛɛ de kelen o donni kama n'i ye defu kɛ madrasa la gouvernement de bɛ diplôme kelen di ma wa gouvernement de b'i orienté tubabu ye école madrasa fila min jɔ Jɛnɛ ani Tɔnbɔkutu kelen yɛlɛmana ka kɛ franco arabu lycée dɔ la donc lycée Mamani franco arabu Mamani ani Banamba u tun b'u orienté ka taa yen aw bɛ kalan kelen kɛ mais kalan différence ye jumɛn ye aw b'aw ka kalan kɛ arabukan na min b'u kɛ tɛgɛ tubabukan na donc jamana kuntigiya ye mun ye jamana ka développement na jamana ka bɔ nɔgɔ la ka jamana jɔ ka mɔgɔ dilan ka jamanaden ɲuman dilan programme bɛ kalan madrasa kɔnɔ programme kelen bɛ kalan école kɔnɔ donni kama mais madrasa bɛ fɛn wɛrɛ fara ta kan o ye diinɛ n'o ye seli kɛcogo ni bato kɛcogo ye donc fɛn fɛn bɛ tali kɛ yanni i ni ala cɛ bɛ ɲɛ cogo min na o ye côté ye bon parce que an ka jamana kɔnɔ o tun tɛ o don kɔnɔna na mais u m'a kɛlɛ dɛ donc o la a ka to yen a baara bɛ ka kɛ bon madrasa tora cogo de la n filɛ nin ye ka 1961 n ye lajɛ min kɛ i b'a kalama n ye lajɛ in kɛ ko farafinna fo ka taa daminɛ fo ka taa se 1980 ma ka daminɛ 61 fo 80 farafinna kalan bɛɛ ni développement ka sigi ɲɔgɔn na donc u continue ten donc n'i bɛ madrasa kɔnɔ o i bɛ école kɔnɔ o bɛɛ ka programme ye kelen ye fɛn bɛɛ kelen bon o tora de la Modibo ka fanga nana bin 68 ale ka fanga binnen donc Musa Tarawele nana fanga la bon o kɔnɔna na 69 farafinna ɲɛmɔgɔw ye tuguni minnu b'a kalanko la yani hakili jagabɔ kɔnɔ ani UNESCO ni a ɲɔgɔnna caman ko an y'a lajɛ sisan fɛn min ye cakɛ kalan in i n'a fɔ formation professionnelle technique an b'olu yiriwa an ka kalanw kɔnɔ kalan kana kɛ dɔrɔn ko enseignement secondaire général dɔrɔn donc minnu ye bololabaaraw kalan kɛ an k'olu fana don farafinna ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn kɔnɔna na ani an ka kan minnu bɛ an bolo n'o y'an ka kan nationaliw ye dɛ an k'a lajɛ ka ba don olu la olu fana ka don kalan kɔnɔ mais o y'a sɔrɔ laɲini fɔlɔ min bɛ yen ka daminɛ 61 ka taa 80 na o bilalen bɛ yen bon nin fana na don kow kɔnɔ bon donc madrasaw tora o cogo la bon fo ala y'a kɛ Musa Modibo bɔlen donc o la madrasaw tun bɛ éducation de ka mara fana kɔn plus précisément m'a fi n'a bɛ taa ministère de l'éducation nationale jamana kalanso min ɲɛsinnen bɛ kalanko ma i bɛ jateminɛ i bɛ taa archive nationale la i bɛ taa lajɛ le 20 mai 1963 le 20 mai 1963 a bɛ archive kɔnɔ a document bɛ yan Mali ministre ye baara fɔlɔ min kɛ o de ye c'est-à-dire madrasaw a filɛ nin le 20 mai 1963 a page numéro 146 donc le 15 juin 1963 baara in kɛra ministre so min bɛ kalanso ministre ko la donc o de tun bɛ madrasaw gérer mais ala y'a kɛ tumana min na ni Modibo ka fanga banna 68 donc madrasaw tora u n'a yɛlɛmana ministère de l'intérieur ka mara kɔnɔ n'o ye jamana kɔnɔna min bɛ o la kɔlɔsi mais a bɔra kalanso ministre ka bolo kɔnɔ wa madrasa de nafa ko diinɛ kalan dɔrɔn mais madrasa tora cogo de la fo ala y'an dɛmɛ laɲini min kɛlen bɛ ko ka taa bila 80 na o 80 bantɔ ko ka diɲɛ kalan farafinna kalan bɛɛ ni développement sigi ɲɔgɔn na Musa fana nana miiri a bɛna kɛ cogo di sisan madrasaw bɛ éducation a bɛ intérieur ka bolo de kan c'est pour ka fana na hakili jagabɔ kɛ 79 k'a essayer ka yɔrɔ dɔ créer ministère de l'éducation kɔnɔ ni o tɔgɔ dara ko comment dire la centre de promotion de la langue arabe markazul qiylu wal arabiyya o de tora baaraw la ka madrasaw jate minɛ ka satitigiw lajɛ ka fɛn kɛ fo 1945 donc ale nana yɔrɔ dɔ labɛn ministère de l'éducation kɔnɔ ko bon ko nin bɛ ɲɛsin madrasaw ni arabe kalanko ma yen sisan programme dɔ tun tɛ Modibo bolo n y'a fɔ n ko jamana ka programme kelen tun bɛ madrasa la bon ale tun ye madrasaw bila intérêt ka bolo kan bɛɛ tun bɛ k'i ka baara kɛ yɛrɛ bon jamana tun bɛ se ka taga o a yɛrɛ nana ye ko bon nin ko in bɛ cogo min na fɛn ka segin Modibo ka hakilina kɔrɔ ma
dans un programme de là madrasa oui au programme de la madrasa oui mais kada le modu ka wati faut que na bla musa 85 là madrasa be jatilam ne de ina faut ko enseignement fondamental du kada ne première année kata 9e kalan so passement madrasa be gata nini le programme de là ka so ka defu organiser madrasa là ka CP organiser madrasa là donc là au baro na ke mais na sisan ka madrasa bla jamana ka imuru ka hakimla koro ube jamana ka 6e ke CP ke ube jamana ka defu ke mais où de dire comme enseignement fondamental mais musa ya fo kamino do c'est là on be ko madrasa be jati ina fo école fondamentale wa école fondamentale la ke guma kalan sigile so saba ni ngono o so saba ka dem me classe fo la ni flana 3e année 4e année 5e année 6e au premier cycle 7e kata 9e na oui c'est quoi cycle dans farafu de ngonche mais muso ha fo kamino do madrasa ka kalan be dem me kam ni premier année arab kandila donc jamana ka programme de kalan mais quoi kalan be keni arab kandi donc tobukan o be se ka kala kono o de kama to kan ba dem le 3e année là au programme na parce que andam na si programme ma jamana fana tla ka programme yelema ko améliorer o wajibi de donc programme de kalan madrasa kono kunu jamana be programme kelen ni kalan o programme kelen bien programme be kelen ka dem 1985 programme folo flana sabana abebe ya ka tla ka fara école franco-arabe mi fo tomgrabu wuri be kelen go dale o fana programme flana sequence cycle ni premier cycle à deux programmes de B et puis jamana ka programme de do jamana de yadla jamana drontere ani madrasa tiguni mona mo be kalango la parce que programme de blanc comme ni ite spécialiste programme de blanc ko fo parce que programme ale de na fie jamana be chine jume donc jamana yi kala modèle ni blanc ka blanc système éducatif ni jamana o min blanc ay madrasa blanc au système kele ne kono ka kala tuguni programme ni ni o de ba fi na ko karsa na ko be kenni ka kala ko programme kele ne blanc ko di madrasa ma mais jamana ni ale ko kala te dine ko la mais madrasa ko dine di ayo tubulu donc il y a programme qui est calaf ou quel est calaf fait bon ça pour que euro famu mais bon on a dit télé que euro famu 81 et nous ça ka faire bini mais ça pour me toujours ko 9e mais lycée utundi mais jamana mo reconnu mais jamana na ko fune fait ka gele ana faire ka batu organiser lycée bi chef là trop mais on a sur le lycée bébé ka programme de kalaire donc jamana ka programme bien été mais ka bit ni ngona beta clean a organiser chef là ka baki organiser depuis première partie deuxième partie B a jora parce que programme uniformisé o kala ne folo munu boro kono de ulu de kara ka ensub daele mais maintenant kala no barasa turu la hala kono fo ala ya ndeme 99 bara gelera jamana si ka tutentin masa tu fina ka gele na jamana shi ko chamante nana mali na njaje bado de ko madrasa ka système top se ka nya tugo di fo lycée fo université bon on a dit que 1999 mais jabu marale tora ministère kono mais la mine travailler la ka ina la ligue na ministériel la Amadou Toumani Tirga wati 1983 et 2003 alors wula katasi madrasa ujabala la ko programme ni fleni ni le ka domuna optel lycée ke fo katati fena wa nyefo ay atelier organisé clé saba bara min kara 99 ka laje ka programme de la o konana madrasa lycée kara sanani pour que ka toka amiri kosobe maintenant to école do meta branche fe fena bo beke oni mo de tura te fo 2010 de madrasa la commencer à orienter donc mo mi madrasa ke ni de mi se kata kalango kalanke jamana ma datu mo shi mais gelabi madrasa tala doni rodorila parce que ni fe fo rani fo de les matières scientifiques madrasa ama bali madrasa kono ko ga daele ama bali madrasa kono ki ga kalangala mais ça kilo bi olu bi kake ali kuna shi nimbe nyuganyo commander la yanfe sari el mustaf olu bi kake mais amogo be effort bada wode ga ma jamana na laje ani mersa tu alla laje sisan gelabo yorani ni no be glan chugodi mais ça ra kalam be ke fra arab kalila
tokan o bɛ kalan ni na fɔ matière fin o kan ka o matière minnu bɛ ka kalan sisan arabukan na second cycle la an ka essayer k'olu kalan français la siɲɛ kelen ne physique chimie bio mati o mɔgɔw fana bɛ se ka taa docteur kalanw kɛ médecine na u bɛ se ka taa pharmacie na u bɛ se ka taa laboratoire la bon o de programme kura dilanna sisan mais a bɛ phase d'essai la donc san wɛrɛ ni Alahu Taala sɔnna ma o programme min bɛna labara a bɛ saki kɔnɔ quoi o programme bɛna labara fo ko programme donc enseignement bilingue de base donc la jamana bɛ ka commission sigi fana a kama pour que ka defu fɔlɔ labɛn olu mɔgɔw tun bɛ defu min kɛ tubabukan ni arabukan na ani madrasa ka programme kɔrɔ min bɛ 2003 olu ta bɛɛ arabu ye minnu de réussira jamana bɛna tila ka bɛɛ wele bɛɛ ka hakili jagabɔ k'a kan donc la o bɛ kɛ madrasaw ka taabolo ye siɲɛ kelen donc pour a ka faamu programme min bɛ ka kalan jamana kɔnɔ ka minimum 61 o programme officiel kelen jamana bɛ k'o de kalan madrasa kɔnɔ fo bi madrasaw b'u ta kalan ni arabukan de kabini Modibo tile français dɔnni bɛ kɛ donc mais o Modibo madrasa ni franco arabu a bɛ kelen Musa fana a ko madrasa ni franco arabu a bɛ kelen mais caman bolo ko système dɔ de bɛ yen ka jamana ka système éducatif ala ka programme national officiel o de bɛ ka kalan ni ala sɔnna mɛ docteur an bɛna ɲininkali filanan na teliya la waati bɛ ka boli ni an ye sisan a ye fɛn fɛn fɔ tarixiya na caman faamuyara k'a dɔn k'a fɔ jaka kabini kunu fɔ bi fɛn fɛn bɛ ka passé madrasa ko la a bɛ ka passé ni gouvernement yɛrɛ ka yamaruya n'a ka baara bilalen sen na o de bɛ ka kɛ ani madrasatigiw fana ka bɛn kan madrasatigiw ka bɛn kan an ka ɲininkali filanan bɛ fɛ k'a dɔn o la kabini o waati fo sisan ala sɔnna ka maa minnu garisɛgɛ madrasa kalan na madrasa yɛrɛ ye jɔyɔrɔ jumɛn ta jamana kɔnɔ voilà i ka ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ i b'a dɔn ni jamana nana a b'a ka politiki bila k'a lajɛ ale bɛ bɔ nɔgɔ la ni sɔn fɛn fɛn kabini Modibo tile Modibo ye baara fɔlɔ min kɛ o de ye mɔgɔ fɔlɔ minnu mana bɔ madrasa kɔnɔ bɛnkan min bɛ u ni farafinna bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ Addis Abeba min kɛra 61 k'an ka ɲɔgɔn kalandenw bila ka taa ɲɔgɔn fɛ yen Modibo y'a lajɛ an ka kalanden fɔlɔw bila ka taa arabu jamanaw kan parce que minnu bɛ ka kalan kɛ arabukan ye olu ka taa hakili jagabɔ kɛ ni arabu ye ka kalan k'u fɛ ka tila ka na ka jamana jɔ o jamanajɔ dɔw kɔnɔ o mɔgɔ fɔlɔ dɔw ka hakili jagabɔ kɛra jumɛn ye Mali ni jamana wɛrɛ cɛ bɛ dilan cogo di ka ɲɛ o maa fɔlɔ mun nana o dɔw taara ko Sidi Bɛgɛ Kunta ɲɔgɔnnaw Yusufu Jiro na ɲɔgɔnnaw olu ye jamana ka lasigiden jamana wɛrɛw kɔnɔ donc jamana ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di ka na olu ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo di ni jamana fana bɛ hɛrɛ ɲini a bɛ sɔrɔ cogo di o ye diplomasi siraw ye o relation dɔw de kɔnɔ tuguni i ma ka pɔn fahad min na pɔn fahad bɛɛ jɔra nin relation dɔw de fɛ koyi Mali pɔn fahad min deuxième pɔn min filɛ nin donc k'a lajɛ fana ni u taara kalan kɛ yɔrɔw la i b'a kalama u tɛ taa ka taa k'u bɛ taa sariya silamɛya dɔrɔn de kalan dɛ kabini aw bɛ taa aw kan ka taa kalan modèle dɔw kɛ dɔw taara c'est-à-dire civilisation histoire et civilisation Ishaq Traoré kelen fila mi présent ale taara o kɛ Azhar la dɔw taara journalisme aw ka baara kɛ Université du Caire la Égypte olu bɛ k'o kɛ wa dɔw ye philosophie kelen min na bɛ ka kalan madrasaw kɔnɔ école kɔnɔ bi dɔw y'o kalanw kɛ wa dɔw taara développement sira yɛrɛ c'est-à-dire farafinna jamanaw ma fosi bɔ c'est-à-dire kalan dɔ di dɔ ma ka dɔ to yen donc olu seginnen olu ka baara fɔlɔ na kɛ jumɛn ye jamana in yɛrɛ kalanko tɔ bɛ jidi cogo di ka ɲɛ fana o de kama ne ye jateminɛ CEPLA fɔlɔ min bɛ yen n'o ye ministère kɔnɔ mɔgɔ min bilala kalanko kunna mɔgɔ de bɛ bila fɛn kunna a bɛ min ɲɛ dɔn a tila ka taa Mali représenter c'est-à-dire diɲɛ bɛɛ tɔgɔ la ISESCO la ne ye Sada Touré denkɛ Umar ye ale de fɔlɔ kɛra CEPLA directeur ye donc jamana kalanko bɛ dilan cogo di jamana développement bɛ taa cogo di o tɛmɛnen kɔfɛ jamana yɛrɛ n'i y'a mɛn jamana développement humain sigilen don fɛn saba de kan n m'a fɔ développement des ressources humaines dɛ o ye tanmiyatu mawarid bashariya mais a tanmiyal bashariya plus diɲɛ tɔnba ka bɛnkan kɔnɔ développement humain ka ɲɛnamaya bɔ nɔgɔ la a sigilen bɛ point saba de kan point fɔlɔ o ye kalan ye point filanan o ye kɛnɛya santé fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ min t'o ye sa o tɔ bɛ don kɔnɔ culture n'a ɲɔgɔnnaw mais mɔgɔ minnu ye madrasa kɛ u bɔlen nana i tɛ miiri ni secteur baden na k'u ma baara bin kɛ nin kɔnɔ an ka sigi ka lajɛ kɛ ne tɛ hakili la a tɔgɔ filɛ ka bɔ kɔrɔ an bɛ ka kuma seerew fila yɛrɛ min na bi
sɔrɔ a chaque fɛn ma bɛrɛ bɛ ngomara sa de do klingi tabula radio télé tabula donc développement na sira fɛn bɛɛ mɔgɔw bɛ ka ko dɔ bila sa i n'a fɔ dɔ bɛɛ taara gouvernement baara la o tɛ kɛnyɛrɛye baara ani gouvernement baara kelen tɛ kɛnyɛrɛye bɛ ka baara min kɛ jamana in kɔnɔ wa diɲɛ jamana dɔw bɛ yen bi u jɔlen bɛ ni kɛnyɛrɛyew de donc secteur bɛɛ la c'est à dire ti miiri fosi la k'a fɔ ko an ta développement sira fɛ ko non ko nin tɛ yen ka adamadenw cɛ dilan basigi kana jamana kɔnɔ du kɔnɔ furu ni ɲɔgɔn cɛ nin baaraba dɛ o ye belebeleba ye mais an b'an to o kɔnɔna na est ce que madrasa kalandenw fana kana ka niyɔrɔ min sɔrɔ gouvernement bolo est ce que o kɛr'u ye parce que n'i y'a jateminɛ sisan l'école kalandenw ye kalan min kɛ n'u tilala u ka concours dɔnnen don o concours minnu n'u kana ka kɛ fonction publique u bɛ kɛ fonctionnaire ye o siraw est ce que o dayɛlɛla madrasa kalandenw ye jɔyɔrɔ ko fana la jɔyɔrɔ min dira l'école kalandenw ma jamana kɔnɔ n'a ma dɔn k'a fɔ ko a reconnu na k'a fɔ école kalan ni madrasa kalan bɛɛ ye kelen est ce que o ɲɔgɔnna jɔyɔrɔ dira madrasa kalandenw ma jamana kɔnɔ alhamdulillah i ka nin kuma ɲɛna kosɛbɛ adamaden n'i bɛ kuma n bɛ antenne de la i bɛ tiɲɛ de fɔ jamana in ka nin kun fɔ bi mais min don ka dɔn ta kɔnɔ dɛ jamana ma danfara don a denw ni ɲɔgɔn cɛ mali jamana o kɔrɔ ye kabini lycée ma reconnu ni concours bɛ kɛ ko madrasaden bɛ se ka don concours la c'est à dire ko jamanaden bɛ se ka don a la jamana buna dayɛlɛ i ka taa don a la mais gɛlɛya na yɔrɔ jumɛn na minnu ka formation kɛ ni arabukan di jamana ka langue nationale tun ye tubabukan di jamana y'a yɛlɛma k'a kɛ langue de travail ye jamana ka baarakɛ kan o ye tubabukan ye bon minnu ka tubabukan tɛ ten bon i ye gɛlɛya yɔrɔ sisan donc o bɛ dilan cogo di sisan sinon hali ni mɔgɔ min y'a dɔn k'a fɔ ko e bɛ se k'a kalan kɛ k'a fɔ n'a concours sera t'i ka diplôme don a bɛ komi mɔgɔ min mana taa kalan kɛ Russie la wala a taara Chine fɛ wala i taara nin i taara kalan min kɛ yen kan na dɛ mais ni concours bɛ kɛ jamana kɔnɔ ale b'a kɛ ni tubabukan di donc n'i bɛ se ka kɛ i b'a kɛ ne yɛrɛ terikɛ bɛ journalisme kalan aw ka baara in san min a bɛ concours kɛ est ce que i b'a kalan ma sisan bibi mago bɛ mɔgɔ 4 de la mais a ka kalan bɛɛ kɛ arabukan na Mali kan ka tila ka taa ka kalan bɛɛ kɛ université Al Azhar la a bɔra journalisme de la yen ka tila ka segin ka na concours kɛ n'a donna fana passera donc jamana b'a bon dayɛlɛ bɛɛ mais problème min bɛ gɛlɛya bɛ marasadenw ta la dɔɔni yɔrɔ dɔw la c'est-à-dire bɛ kuma i ka bɛɛ fɔ dɛ parce que jamana y'a fɔ depuis première année ni kalan bɛ kɛ arabukan de la bon arabukan kunun ka kɔn tubabuw ka mara ɲɛ Mali ka baara bɛɛ tun bɛ kɛ ni arabukan de langue d'administration langue de travail a bɛɛ tun ye arabukan de mais tubabuw nalen tubabuw ninnu yɛlɛma k'a bɛɛ kɛ tubabukan ye bon Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna kɔnɔ bon Mali fana y'u taara baara kelen kan bon maintenant sisan minnu bɛ ka kalan kɛ nin na tun yɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ na olu la donc o la sinon jamana b'a dayɛlɛ bɛɛ hali ni concours bɛ kɛ et puis concours dɔw bɛ kɛ pour i k'a faamu Mali b'a fɔ ko bon ko nin concours n'a mago bɛ nin place la uniquement mɔgɔ minnu ye madrasa de kɛ ou bien mɔgɔ minnu ye arabukan de kalan o fɛnw fana bɛ na lakana sira fɛ mɔgɔw taara yan c'est à dire ko i ka na n'i ka diplôme arabe de dɛ et puis maîtrise ko a ka bolo fana ye ka kɛ commissaire d'emblée mɔgɔw kɛra sous-officier ye d'emblée et puis kalanw bɛ kɛ fana même c'est à dire journalisme u bɛna f'i ye ko bon k'a ka sɔrɔ i bɛ arabukan de mɛn même concours dɔ bɔra la mais sisan ko f'a ka taa sɔrɔ i bɛ se ka kan 2 yɛlɛma arabukan ni tubabukan fonction publique halisa dɔ bɛ ma bɔ fɔlɔ donc jamana ma Mali ma danfara don a denw ni ɲɔgɔn cɛ mais n y'a fɔ cogo min kalan n'i ye c'est à dire e bɛ bɔ i kan ka se a ka mun de kɛ a bɛ bɔ i bɛ min kalan de i bɛ min kalan dɛ o de b'a f'i ɲɛna Ala kɔfɛ k'i bɛ kɛ nin ye. O la an b'an to o kɔnɔna na teliya la ɲininkali la n'i y'a jateminɛ sisan kuma caya madarasadenw kɔ ko caman b'a la an da tɛna don a la mais est ce que madarasa yɛrɛ programme min bɛ yen aw yɛrɛ fɛ programme yɛlɛma man kan ka don a la parce que n'i y'a jateminɛ madarasa kalandenw sisan ka caya n'u taara a kɛra minnu ye kalan kɛ kɔfɛ ani minnu ye kalan kɛ i bɛ taa sɔrɔ ni min nana n'o o tɛ alimami ye i bɛ taa sɔrɔ o ye wajulukɛla ye i bɛ taa sɔrɔ o de ka ca la an ka jamana in kɔnɔna na maintenant est ce que laɲini dɔ man kan ka sigi sen kan min b'a to ka se ka système dɔ bila sen kan n'i ye kalan kɛ
o kalan matière ka yala ka sɔrɔ ni tilala dɔrɔn i kana ka taa domaine min na direct la min bɛ se ka bɛɛ lajɛlen nafa ka sɔrɔ a majorité kana kɛ nin sira ye parce que madrasa kalanden u b'a fɔ cogo min na ka caya a dɔw ka hakilina nana kɛ i b'a fɔ ko arabu defani parce que u bɛɛ nana sababu ye ka madrasa ko nege bɔ mɔgɔw la bon karamɔgɔ ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ i b'a dɔn ko in ye min n y'a f'i ɲɛna depuis diɲɛ lawale arabu dugu wo farafin dugu wo kalan de bɛ bɛɛ fɛ yen arabu fɛ yen i bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i b'a kalan olu ka kan de la arabukan i bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ i bɛ kɛ nin i bɛ kɛ nin i b'a kalan u ka kan de la bon ni jamana fana bɛ mɔgɔw bila ka taa kɛnɛ ma aw bɛ taa kalan kɛ ka bɛn jamana ni o jamana a bɛ taa kalan yɔrɔ min na aw ka bɛnkan bon c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na diɲɛ spécialité foyi tɛ kɛnɛma kalanw na i n'a fɔ mɔgɔw minnu bɛ bɔ kɛnɛmalaw la ka na an fana fɛ yen kalan na mɔgɔ caman to kalan ma ye même jamana dɔw bɛ bɔ n bɛna médecine ni fana kalan na an fana fɛ yen a bɛɛ ka kalan ye kelen ye bon seulement n bɛ misali dɔ di ma par exemple Égypte kalan sugu fila de tun bɛ yen kosɛbɛ kalan dɔ bɛ yen c'est à dire n'i b'o kalan na i bɛ fɛn fɛn kɛ i bɛ ka diinɛ kalan bolo o université ye médecin na bɔ ka d'an ma yan El Azhar la médecin u ye mɔgɔw labɔ minnu bɛ développement kɛ ka d'an ma yan et puis u ka spécialité dɔ ye dɛ c'est développement social mais seulement olu b'a ye n'i bɛ ka diɲɛ fɛn fɛn kalan i k'i jija i ka diinɛ dɔ kalan senfɛ ka taga quoi n'o ye université El Azhar ye quoi o y'olu ka laɲini bon Mali ni ka bon université dɔw bɛ yen olu ka laɲini ye non a bɛ taa kalan in kɛ kosɛbɛ n m'a fɔ ni mɔgɔ min fɛ ka taa diinɛ dɔrɔn kalan dɛ i bɛ to o faculté nɔfɛ an b'a fɔ ma ko wafidina bon c'est à dire Mali ka bɛnkan kɔnɔ a ye bɛnkan fɔlɔ min ta ni arabu duguw ye plus précisément ka kuma Égypte kan ka n ye Égypte kɛ wa n b'olu ka système dɔn wa ne y'u ka c'est à dire ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fana ye wa ne taara n'u ka mɔgɔ u ka université ɲɛmɔgɔ a bɛ premier ministre de la n'u bɛɛ sigira nin ko in kuma na donc problème nana kɛ min ye sisan donc ni jamana bɛ fɛ an bɛ fɛ ka taa an denw ka taa ni kalan modèle de kɛ diinɛ dɔrɔn tɛ dɛ u m'a datugu mɔgɔ ye mais a sera u bɛ yɔrɔ min na bɛnkan min bɛ anw ni aw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw denw bɛna kalan kɛ ni kalan modèle de kɛ a b'o de kɛ dɛ donc ne bɛ misali f'i ɲɛna 98-99 a ɲɔgɔnna dɔ kɛra maliyɛn dɔw tun bɛ fɛ ka taa urbanisme kalan kɛ architecte ni fɛn ninnu mais a wagati y'a sɔrɔ Mali ka ambassadeur min bɛ yen bi n b'a fo c'est à dire baara in ka gɛlɛya sɔrɔ an bɛ bureau kɔnɔ mais a y'a ɲininka baara in bɛ ɲɛ cogo di vraiment a ka gɛlɛn n b'a tɔgɔ fɔ Mamadu Jakura kan mais c'est bon an y'a ɲɛfɔ a wulila ka taa don fo c'est à dire ɲɛmɔgɔba in kan n'a bɛ premier ministre n'o ye Cheikhul Azhar ye a ko an ma baku tɛ don koyi mais bɛnkan de bɛ an n'aw ka jamana cɛ hali sisan a y'a fɔ ka jamana k'u ka papier kɛ k'u bɛ taa est ce que papier kɛra o kɔfɛ mɔgɔ min donna la wu a mɔgɔ baden bɔra ka kɛ baarakɛlabaw ni fɛnw ye a dɔw bɛ bi Mali administration kɔnɔ bon seulement mɔgɔw ma fɛn dɔ de faamu hali anw fɛ yan kalan sugu dɔw bɛ taa diinɛ dɔrɔn kalan sariya silamɛya dɔrɔn kalan dɔw bɛ taa kalan wɛrɛw kɛ bon ni e taara sariya silamɛya kalan kɛ sariya silamɛ ye fɛnba de ye an ka ɲɛnamaya silamɛya ni fɛnw jɔlen b'a kan bon ni i ma kalan wɛrɛw ni fɛnw kɛ n'u nana i bɔra ka min kɛ e bɛna kɛ alimami ye i bɛna kɛ diinɛ nasira ye i b'an bilasira ka an ka ɲɛnamaya dilan n'a ye o wajibi de e fana formé de kama mais n'i y'o mɔgɔ ta ko ko ka taa bureau kɔnɔ sisan ko ka taa c'est à dire traduction kɛ ou bien ko ka taa baara sugu dɔ kɛ ale formé la o dɔrɔn de différence ye bon o de la mɔgɔw bɛ jalaki bi ko manager dɔ mana taa kɔfɛ ko bɛna fɛnw kɛ non mais i b'a dɔn n bɛ kabako dɔ f'i ɲɛna Mali bɛ ka taa ni programme min ye sisan i ye laɲini min kɛ ko est ce que programme min man ka dilan ka ɲɛ i b'a kalama ni programme ye phase fila de an b'a fɔ dɔ ma fɔlɔ ko ka programme dilan ka bila ye san duuru an bɛ jate minɛ est ce que programme nin majɛ dɔw b'a jɛ yan yɔrɔ dɔ ka ɲi min ma ɲi wa an b'o ladilan ka ɲɛ donc n y'a f'i ɲɛna sisan Mali nana ye ka daminɛ 1991 la o y'a sɔrɔ fondamental dɔrɔn de bɛ yen programme ka kɛ mais marasaw yɛrɛ bɛ u ka diinɛ kalanw yɛrɛ mais kɔfɛ Mali nana ye 2003 k'an ka programme la ɲɛ ka améliorer ka bɛn ni jamana kuntigiya ye ani marasa kuntigiya bon o programme améliorer la ka bɛn n'o ye bon a nana ye sisan kɔfɛ ko
Nina tawota ni bi ka kalan bege arab kan la mais jamana dun to be ka fi kala wo kale ne kalana mais yoro do be o banje doni parce que u ka to kan tete kosobe donc ni ma yana bi ti ka da programme ke tuko kan do anga la je san ko la nye o dana ni programme kuranye le enseignement de bilan franco arabe ni o la kuramina o fana ni programme de blanc wani ka ku fa tant que spécialiste ça veut dire programme te bien ko fede programme diani anaka améliorer avec temesra lo de fait tieni alaka ka mega mamben kele de shire la programme ni flani ne enseignement bilingue ni de a temeno sra de fait avec ka to sra de fait do halni wara ko mo ka ta programme de la jamana wara fait o kredu la ni jumani programme de phase d'essai de la sanro de fubeke no de bana jamana be bewile kasigi abe sur ka généraliser voilà mais peut-être mo ma o de famu so note dans fara fuste programme no jamana ka programme gelendo wa maraso ka programme gelendo wa bengando wa o de na se kan ko to beba voilà anga wati be ka gun kana men ya jatemine ni na nyogona ote madarasa kalande afana ka dade est-ce que o fanga mabuya parce que ni na nyogona te est-ce que au de le meka bo kata plateau la ou kata chenu na kata ni kuntlena ni hakella ni fenunu fo bon manchada ika kuma cheme ni chaman keraka ni chaman kera ni fenka par exemple les rebebo fena bon comme on fait le son ça veut dire madrasa de joro et jumé surtout mali be jamana mun ko mun blaka ta Egypte kalan wono oni wana bo u ka impact bene dibina ke chubi jamana kono u bla no de bla jamana développement na wa do anyam a chaman kara mais ya photo me ni de modelo tu ngale so de bo be kala na ma ni au fait ni ngali fe na jawja anga dabe ne mbaw yishi farat leka aka yefu chega moko ka famu programme mbe ni programme mu appliquera nyema maje mun be ko lu glanganye ba jigiya ka cha ala fe moko be ko chama nurite parce que moko chama jimbolo ni kera ma ni mbaraza ka do foi ke sega barare ke nyokono foi wa ite dore doro ebe ke misir be kono to ka fe ala kra sallallahu alaihi wasallam chemu glan ruhban layli shifa be koloshi bitaka ala wala wa fursanu nahar le fait ou bien donner une règle à faire bec de donc faut vous de famille islamia et dîner dit mais mba famu ça dit sur la bouche me caméra amogo te madrasa donc ta programme donc ouais non ta donc wala ta système donc ni ala sona ma ni magara madrasa la bi i magara mali ka système éducatif de la ko ni ko bide ko mali école ka bata ka boy c'est va faire wala ko mali programme officiel lango bi o te sega ke non vous avez tout dit non te sega ni ta kana arab kan de la ni ba calendrier et puis ouais demana ka benga le fanayi non abu majabu ngira bolo be ka dila ganye sigata ko ka dina dila do ba famu ali ko che kuma tele ala madrasa ka mo ko kuma tiba na ba famu bismillah foli ni kuma kunche kuma mo di maka kai ni anga wati re dafali bon mbe segin tubuni ka au fu propra parce que ni mo go minna mo go wali mando itala ro wali mando aw kan minute kili minute flata ka occasion di aw man na sika kuma ka wala doke vraiment ni foli kaka do me shirifula nyamo sufu ka barakala bela jilefu ka duwo ko ala ko bulu ma ko barala ka tla ka ni bela jilefe ala mabiya ni mo ko kuma kula awuli ka ko nyini parce que ni mo guli ka ko nyini ibe mo la fili ko jugu badi surtout ni sera fait recherche sera fait chercher ni ngela ibe tie de ni ka bo ni ya soro kana dogo de mais kana ta mo la fili chugo dola sina veni cheni do beki jabe ko funi ndi e kata sura itara ta taorola ikata ko funi jele ni ka di mo ma jamana ambe dugo ke hali kunu foga se bima jamana be ki ijo adembe ama de nabla ni cheni me fan fa badla maje tama me madrasa la de ina fo maje tama be kala wala mite madrasa de ina fo maje tama be jamana barada wala mite ode nanga je kambulu nyoma kono kundi be bifo kaje ka ala digi fana ame kalo barka ma bay ni kono ya rabbi
kana boyana horoma kama ala ka jamana kulusuma ala ka jamana den kambe ala ka jamana kalan yiriwa ala ka jamana tanye jamana marabaga ala ku demeni hakilino ni halsa pour anga se abon dingengo na mo be ka juga ta jamana segere ala ku ngene sigu yerema ala ka yan an kafulito ka kafula banga arjine mtezo ka bokuma ko fio ni mo madrasa ko tomba fu parce que mbia wul de tola bi donc la amamru bela jili vraiment ça dit militaire dante mais en bas doni ala sonama cheba de bangi quoi mal sangante de nyogoma akadu anka anga pele me ka jabit mabe ala ka nyata kadi awu yafa makuma janda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Dr Mohamed Bashir Keita bi foki wala nyimando kani dakunya damadamani hakilla na alla menani hakli ka chala fe fam chamambe soro madrasa ko kunga kula maliko na ala sona ma wati wero la ana sigi ka baroke ka fen chamaw la famyaw ka se ka di moko ma ambi foki wala nyimando ka anga madrasa karam ko bela jelen fo ni kenen kan ka madrasa tiki bela jelen fo ka do ke ala ka kalu heracha na boro anya fo ye ka fo mali be ani akiliya udo dakele fe ka bo dakele fe o yanga mali conseil islamique nyama baka la nyini mi na wulika jokala ka se fam pefe mo mali ni ba fo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah imali nyogo ikaya fama imali nyogo inaka je islamiyala hayna soqa hakil no tekele o wele dali an karamo ba chama be nunu yere ye o kokono katlaka jama wele o kokono ka se ka be anga don dakele fe wasa jamana islamiya ka se ka jia na ma ye ka fo ko sous raison be ko islamiya ta mali de kono anana bi dinga mi ngono anga se ka ba konana o kuma kono an karamo Sheikh Umar Farouk Kulubali ame wulka joka ka se alema ay dakunya flami lase bunya kana karamakana ani engagement na ni baraina anga je ka nyema da ufe sai an bayar da fu ka tanu ka barkada ka nyina fa ka kishin na ma ka kira baka ana so mo wa na no fetu ba nyuma be ambe kanu nyogon fu ka la me ba fu ka la je ba fu ka islamu fu malikono ani malikoka ka nganye ma fu Sayyid Sharif Usman Madan Haidara mal islam o kan yemogo ka faraka baraka la beka au conseil islamique du Mali konana ni ko ngoni alhamdulillah ambe ala de fu ka tanu sigi ka wale nyumando usai ni Mali dina laje min to ko islamaya ambi wati mi nabi mauma ni hakli fitini bila hanni makalanke ibado wallahi anti sani kono fiu kama njigi da kuna jaka la harala yoro benga una ani isoru yemi fo anyana anga lamunu jamana imbe abedina bora Mali kono ya me biniya laje jamana shi kuma surulinte keteme Malika dina kola sabu kilinda ma be Maliya ñogon buruja anda fo be Maliya re on ta ka jugu ka de be Maliya ka parce que fo ñoya o madame nabi depuis kirakle la kishin na mabama hakilna obi ñogonje ni hakilna be kele kele do ba soro o matanya di o tali du kele kono ni du bonya na ko jama chaara iba soro adu fofo ñongo fendo la mais ati do ndakile fe bali ati bo dakile fe bali bon on be hukumu de kono bi itise ka ni fu de sanga mana o conseil islamique du Mali ni akilna minta ambe ufo de ku barkada o ka do Mali islam nyuma be sigile do kan kono wa hakili nyuma tigi be ali min ti islamai ni hakili be no ma ajaroye kuma ta islamai ma dini siraka na ma be islamiyati limaniyati wa ala ko ti kira ko ti abanga kira baka kuma na kishin na mabama femi kadi alaye on bulu kateme fe beka anga batula anga barula odi ani nyogon chebe on ke beka ndiga di nyogoma ka do dakilen fe ka bo dakilen fe anti fuyi ke alaye mimbi ala ni soja no ka bo ala bulu kateme oka kira ya faraka ko no mebe be Maliya be limaniya de ba duskuna ni limaniya ba na yoro islamaya tiwo chende etene fe ne tefe nyogon buruja ni nyogon la goshi bi ala jeke awni dabe de yele cheni galawi dungu do dobige ka fara jugo cheni ka dungu do dobige ka fara dambe la goshi lika dungu do tabulu jugu bebige ka sinja la jamana kono ya me aw munu nga kumbe ka kele aw ndama nyebe nyogon nadi o kama anye sira
sira di juguman bɛɛ ma an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la masiba da de don mana ka an karamɔgɔw fo k'u barikada an y'a dɔn ko nin bɛ kɛ an y'a dɔn ko a bɛ don makɔnɔ de ni ko dira a tigi ma walahi a bɛ ɲɛ wa a bɛ dafa wa a bɛ tilen fɛnɛ mana ka silamɛ bɛɛ wele maa o maa ni silamɛya tɔgɔ b'i la a ma f'i ye ka bɔ i ka taa sira kan a ma f'i ye ka laada bila mais ɲɔgɔn kelen ni ba ɲɔgɔn na an k'o bila an k'a dɔn jugu wɛrɛ bɛ anw silamɛw la min t'an dama ye kɛlɛba wɛrɛw b'an bolo min t'an dama ye bi réseau tile in na alhamdulillah diɲɛ bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ tulo bɛ information na min bɛ silamɛya nɔfɛ depuis kunu fo bi an ɲɛ b'a kibaru bɛɛ la o la an k'a lajɛ an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i ka taabolo kɛ min ka di i ye a fɔ i dara min na i ka sira ye min ye o jira mais a jiratɔ kana bin ne kan kana nini kana n dɔgɔya kana n lagosi a kɔrɔ tɛ i kɛ ne ta kɛ tiɲɛ ye e dalen don tiɲɛ min na o fɔ n'i ka dalu ye k'a sɔrɔ i ma se maa wɛrɛ ma ne yɛrɛ dalen don min na ne b'o fɔ ni n ka dalu ye k'a sɔrɔ n ma se maa wɛrɛ ma n'o bonya ni o ɲɔgɔn karama y'an ni ɲɔgɔn cɛ walahi sutara bɛ biri an ka birifini kan n'i y'a lajɛ bi silamɛya n'a jama caya a bonya foyi sɛmɛnen tɛ anw na dɔwɛrɛ tɛ an yɛrɛ lahalaya de tun n'o tɛ n'i y'an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu lajɛ an kɔrɔ minnu ka diinɛ minɛ n'an fɛ yan bonya min b'olu kan u ka fanga fɛ bonya min bi o dɔw kan jamana yɛrɛ baara kɛcogo la ni karamɔgɔw ko n go a bɛ to a la de munna parce que u dama bɛnna munna parce que u ye ɲɔgɔn minɛ munna u ma ɲɔgɔn labila o la an k'a lajɛ an yɛrɛ ka sigi o ma bɛɛ k'i ka taabolo kɛ bɛɛ k'i ka sira kɛ mais an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn karama an kana se ɲɔgɔn ma et puis n'i y'o dɛsɛlen kɛ bɛn maa min ma hakilina wɛrɛ b'e la min tɛ ala ko ye n'o tɛ hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ na e dara a la k'a fɔ e kelen de ta ye tiɲɛ ye n'i bɛ fɛ ka mɔgɔw sama ka n'i ka tiɲɛ ma i b'u bonya de o n'i ye ne bonya kɛ n dɔn a ka ca la i bɛ se ka n yɛlɛma o mais n'i ye n lagosi ka n buruja yɛlɛmali t'o la o an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ de sa fo ka taa se saya ma kumana kundala surunyana bɛɛ kɔni n'o tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen nɛɛma tɛ yen lafiya tɛ yen wa an b'a dɔn fɛnɛ fo ala kun ka nin kɛ k'a fɔ an faw ye an karamɔgɔw ye an ka suyukuw ye ko an bolo fila jɛnnen don ka nin bonyaba in kunbɛn ni ala sɔnna an bɛ nin kɛlɛ kɛ fo ka taa se an ka sigara laban ma sabu ni bɛn tɛ yen silamɛya tɛ yen ni bɛn tɛ yen adamaden ɲumanya tɛ yen ni bɛn tɛ yen lafiya tɛ yen ni bɛn tɛ yen nɛɛma tɛ yen bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a sigi kɛ balaw bɛɛ kɔnɔ wa a b'a bɛɛ ye ni ɲɛna diɲɛ taabolo kan k'an ladi bi o tɛ kuranɛ o tɛ hadisa ye ni diɲɛ lajɛ bi fantan ni naani bɛɛ fɛ dagaba wuli de bɛ yen tiɲɛ tɛ o tuma na an bɛ ala fo hali n'a y'a sɔrɔ balaw b'an yɛrɛ fɛ yan mais anw ta mɛn dɔw ta bɔ fɔlɔ o tuma na an k'an k'olu kɛ misali ye k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn dɔw bɛ yen k'olu ban tari ma faamuya maa min kan ka kɛ tasuma fagala ye n'o kɛra tasuma mɛnɛna ye yɔrɔ kɔni masiba ala de bɛ o da dɔn karamɔgɔw de bɛ na ni bɛɛ ye ni ni muso kɛlɛla i b'i karamɔgɔ de ye i bɛ alimami de ye ni balimamaw la n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ a bɛ karamɔgɔw de ye a bɛ alimamiw de ye hali fanga n'a kɛ fangaya ni fɛn dɔ nana min y'u kamana guwa u bɛ karamɔgɔw de ye u bɛ alimamiw de ye ɔ mɛ n'a fɔra anw yɛrɛ dɛsɛra ka bɛn anw dɛsɛra ka ɲɔgɔn faamu a ma kɛ dɛgɛ ka galamasara ye tiɲɛ tɛ o tuma na k'a ɲini bɛɛ fɛ et puis alhamdulillah hali kunfiw an bɛɛ jɔda bɛ nin na n'an y'a ye maa o maa tɛ bɛn fɛ futinɛ sababu ye maa o maa ye k'ale tɛ don da kelen fɛ fɛ a tɛ bɔ da kelen fɛ fɛ an k'a don o ka jugu ibilisa yɛrɛ ye maa o maa ti bɛn fɛ o ka jugu ibilisa ye o tuma na an ka fara o la an ka ba o la an k'a dɔn o tɛ anw fɛ o t'an ka hɛrɛ fɛ o t'an ka kisi fɛ n'o tɛ i mana kɛ tiɲɛ ye cogo o cogo bɛn de bɛ se ka tiɲɛ kɔrɔta tiɲɛ kɔrɔta ni mɔgɔ bɛ bɛn de la o bɛnbaliya mana na o bɛ nkalon de dɛmɛ o tuma na maa o maa ti bɛn fɛ fo ale bɛ balaw de fɛ a bɛ farali de fɛ o ka jugu ka tɛmɛ ibilisa kan tari ma faamuya kumana kundala surunyana an bɛ se k'o de fɔ an bɛ dugawu fara a kan k'a ɲini ala fɛ ala m'an bɛnna ala k'an kɛ ka ɲɔgɔn faamu k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ an t'a fɔ an bɛ kuranɛ fɔ an t'a fɔ an bɛ hadisa fɔ kuranɛ ni hadisa kɔni maa o maa ko i bɛ baara kɛ n'o ye i tɛ se ka ba bɛn na o la sidorusulu kɛra hali kafiriw fɛ k'a tɛgɛ d'u ma mɔgɔ sɔn ɲɛnamaya tɛ ɲɛ ni bɛɛ tɛ
bɛɛ b'o kalama a nana Madina a ka baara kun fɔlɔ a ye bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan bolisɔnna ni chrétien ni yahudiya ka fara silamɛw kan aw ti don anw ta la an yɛrɛ ti don aw ta la kɔrɔ an t'aw diyagoya ka don an ta la a yɛrɛw ti se k'an diyagoya an ka don aw ta la bɛɛ ka tu i ta kan mais an jɛ ye Madina ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Madina kɔlɔsili la an ka bɛn an kana dangari ɲɔgɔn na ni jugu bɔra fan o fan an kana fɔ k'a mago bɛ karisa la an k'a kunbɛn yɔrɔ kira ni chrétien y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani yahudiya y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a sɔnna bolisɔnna n'a ka bolisɔnnaya k'i tɛgɛ don o ma ko an ka jɛ ka jamana kɔlɔsi o kira nɔfɛ mɔgɔ bɛ se ka ban i balima silamɛ la ka da kun dɔ kan o man ka kɛ dɛ o tuma na an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲini an ka jamana ka bɛn an ka hɛrɛ b'o de la ala ka bɛn sabati nin baaraba in ala k'a ɲɛ an ka ɲɛmaaw bolo ala k'a n'u dɛmɛ ala k'a kɔlɔsi an n'u bolo an bɛ waati ba kɔnɔ n'o ye sunkalo tile 10 laban ye an bɛ dugawu kɛ a tɔ kuncɛcogo ɲuman ala k'a di an ma leilatul qadri ala k'a jira an bɛɛ kɛnɛ na ala ka latigɛ ɲuman sɛbɛn an bɛɛ ye seli min ni an kun dalen don a kan an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka sanw caya ala k'a kɛ an ka hɛrɛ san ye k'a k'an ka wasa san ye ala k'an jurumuw yafa ala ka hinɛ an ka taabaw la ala k'u dayɔrɔw nɛɛma ala k'an yɛrɛ ɲɛ ɲana an ta dɔw cɛ ala k'o kɛ alaya kama ala k'o kɛ kira bonya kama sɔla ala muhamadu wa ali muhamadu ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ Sheikh Umar Faruk Kulubali an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn ale min ye Ikmalidin ɲɛmaaba ye an bɛ duwawu kɛ ala ka a n'a a dɛmɛ bɛn ni keleya o baara ninnu min ni an fana an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara y'a laɲini Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen baara in bɛna kɛ walasa Mali silamɛya ka segin a kun bɛ bonya min kɔnɔ a kun bɛ karama min kɔnɔna na an bɛ duwawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye ala ka a dɛmɛ baara in na a n'a a nɔfɛ jama bɛɛ lajɛlen minnu bolo bɛ baara in na o hukumu kɔnɔ bi a nisɔndiyalen sewalen de don an b'a dɔn k'a fɔ ko bani n'a bɔnnaw n'o fɔra aw hakili bɛ jigin cɛbaw ani musobaw dɔ de la bi ala sɔnna ma u y'a kanu ka na suntigɛ ka na o di Sherifila tele mɔgɔw ma an balimamuso bɛ yan n'o ye Madame Diallo Aïssata Maïga an bɛna ale bisimila Madame Diallo a bɛ di basi tɛ yen i Maïga i Diallo dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barika da ala min sɔnna ka sunkalo ɲuman don ka an sɛnsɛn ka na se fo nin niveau ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a tɔ tiimɛ yira an bɛɛ lajɛlen na leilatul kadiri min bɛ ka na ala ka latigɛ ɲuman latigɛ an bɛɛ lajɛlen ye alhamdulillah bi an ye suntigɛ dilan ka na di tele Sherifila mɔgɔw ma i komi an ka laada don sunkalo an b'a ɲini ka suntigɛ dilan ka na di u ma sisan an n'an ka président d'honneur Imam Malik Abdulaye Tesuke an nana sukaro di u ma sukaro bɔrɛ ta selicini fana mana se Imam Malik tɛ ɲinɛ u kɔ kuma si a bɛ misi san k'a d'u ma donc k'a da u yɛrɛ ka cɛsiri a n'u ka wuli ka jɔ kan n'i nana tele Sherifila la u b'i bisimila ka ɲɛ u nisɔndiyalen fari foni donc o hukumu kɔnɔna na an fana tɛ ɲinɛ u kɔ fiyewu an karamɔgɔ Haidara y'u bila baara min na u cɛsirila u sera mɔgɔw ladonko ɲuman na u sera mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman na bani n'a bɔnnaw yɛrɛ u bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara in na ka sababu kɛ Sherifuw kama ani an karamɔgɔ Haidara yɛrɛ kama u bɛ an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ donc hukumu kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ u kɔ fiyewu an fana seko ye min ye an b'a k'u ye sunkalo la ni ala sɔnna ma inshallah o ɲɛna ko ni sunbaatɔ suntigɛ i bɛ a ka baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ ka sɔrɔ fɛn ma bɔ e yɛrɛ kun t'a la o hukumu kɔnɔ weledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ye n'a m'a ɲɛ k'a fɔ nin kalan ninnu bɛɛ taara bani de nɔ la donc o kumakan min bɛ ne bolo an karamɔgɔ yɛrɛ n'o y'a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara aw yɛrɛ b'a kalama sunkalo la ale bɛ silamɛw suntigɛ alamisa o alamisa a bɛ dumuni ba dilan ka di silamɛw ma donc an bɛ ka ale de ladege tantɔ donc ale de y'a fɔ an ye ko n'i ye sunbagatɔ suntigɛ k'i yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ a baraji la o kama an cɛsirilen don kosɛbɛ ka wulikajɔw kɛ pour que ka se ka ala ka jɔ ɲumanw fana suntigɛ pour que an yɛrɛ fana ka dɔ sɔrɔ
sɔrɔ a baraji la inshallah. Foli ni kuma laban jumɛn de bɛ ka da nin kɔrɔfɔ ninnu kan? Foli ni kuma laban min bɛ ne bolo ka da nin kan n bɛ n ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli daminɛ an ka président d'honneur la Imam Malik Abdoulaye Tisuge Aminata Deni Abdoulaye Di ale min ye Sherifi Demi Buloki ta k'a don a kana a ko k'a tɛ sira a jate tigɛ ale bɛ kumabaw fɔ a bɛ tila ka baarabaw kɛ donc an b'a fo k'a barikada dan tɛ foli min na Ala k'a sɔn sija ani kɛnɛya ni lafiya la. An bɛ an ka président fana fo n'o de ye Yɔrɔ Jara ye cɛsiri ni wulikajɔ min b'a la bɛɛ lajɛlen b'a kalama ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ a ka vice président n'o de ye Hami Bana Jɔrɔbana Sibikaw fɛ Ibrahim Jalo an b'ale fana fo an ka secrétaire yɛrɛ bi yan n'o de ye Usaji Numu Fatugula ye ani an ka kunnafonidila Wulen Jayi donc ne yɛrɛ ka vice présidente bɛ yen an b'a fo k'a barikada dan tɛ foli min na ka Banina Bɔnɔ Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan an ka foli ni an ka taa ni bɛɛ lajɛlen Banina Bɔnɔ sigilen bɛ fan caman an b'an ka conseil fana fo n'o de Fatumata Ɲumaga ye donc ka Banina Bɔnɔ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na n da sera min tɔgɔ ma n da ma se min tɔgɔ ma an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka karamɔgɔ Ayidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Aishata Mayiga Madame Diallo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin dakuruɲɛ fila ye bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la ka da sanfɛ fo duguma an bɛ dugawu de k'aw ye Ala k'aw sara ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la Ala deli san o san aw ka se ka ye nin baara in na a nafolo bɔra nafolo min na Ala k'a kɛ miliyɔn caman ye a bɛɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔ min si ni kɛnɛ Ala k'o d'a ma Ala kana ka denbaya kisi an ka foli lase aw ka ɲɛmɔgɔw ma ka taa se Yɔrɔ Jara ani tɔw bɛɛ lajɛlen min a diyara an ye kosɛbɛ ni Ala ka jɛ ye o hukumu kɔnɔ an bɛna labɛnw sabati kɔnɔ ka sɔrɔ ka na aw ka bisu in na nafilaw d'a ma o kɔfɛ waati cogoya kama an bɛna jateminɛ ni nɛgɛjuru sira bɛ se ka don n'a ma se ka don an b'a bila sini na ni Ala ka jɛ inshallah. Te alkaba te wulati te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maaya ka kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye o wuli ka d'a ma o forongo kelen farifoni ni nisɔndiya ni mɔɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba tew la sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko da bi nafila ni Ala ka jɛ ye an karamɔgɔ Alpha Yekila bɛna o fɔ an ye. Alhamdulillah Usaji Jalo bi sunkalo tile 25nan ye donc 26nan su de ye bi ye su in na nafila ye arakan 6 arakan kelen o kelen fatiha kɔfɛ sura min bɛ yen ko suratul qari'a al-qari'a tumal qari'a i b'o sura kalan siɲɛ 1 ka sɔrɔ ka kulwalaw kalan siɲɛ 5 ka da o kan n'o kɛra tuma min n'i ye salamu bila i b'i sigi ka astaghfirullah n'o ye Ala yafa deli ye i b'o siɲɛ 25 kɛ o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka ya mu'min i bɛ kɔlɔsi ɲɛ 1 ko o la o siɲɛ 100 an bɛ segin a kan su na ye sunkalo su 26nan su ye donc bi su na nafila ye arakan 6 ye arakan kelen o kelen fatiha kɔfɛ i bɛ suratul qari'a kalan siɲɛ 1 o kɔfɛ ka kulwalaw kalan siɲɛ 6 n'i ye salamu bila tuma min i bɛ astaghfirullah wurudi siɲɛ 25 n'i y'o kɛ i bɛ sɔrɔ ka ya mu'min i b'o wurudi siɲɛ 100 ya rabbi ni minnu sera ka kɛ
kɛ u ka duwawu kɛ jamana ye ala ka anogo an bɛɛ lajɛlen amin ya rabbal alamin o kuma kono an ka waati kɔni corona bi an bɛ hakɛto ɲini welelikɛlaw fɛ an tɛna se ka nɛgɛ juru sira di bi sabula waati guna ka sababu kɛ fɛn minnu donna programme kɔnɔ min kun ma prévu nka inshallah sini an bɛna dɔ fara u ka waati kan ani u ka waati min dun bi sini an b'a fara kan ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ bɔ an bɛna kɛnɛ ko nasira ka dɔgɔtɔrɔ ko Sherifunso alhamdulillah Ustaz Jallo an ka docteur muso n'o de Tata Kuje Ture a bɛ walawalali ba kan ye an ka darakaw de dun cogoya kan an b'a lajɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na inshallah. Mama fem ni mi tela manga rendez-vous erinji ha ndogoni ante flying wa kamantena eba eta fura bene bulu ha o beto godi cheni pakaine ni te jmeni te Zina itu don nyala chena Zina of nina ikala ya doni of Ece. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye te Zena sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko te kelen min ma ko fɛ can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka te Zena k'aw taama ɲuman ye Zena e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa te Zena de ka to ya bɛ galabu kɛnɛya de te Zena Mando folike kanyeshi au bela jelema malikono ani malikokan au minu matrafalindu Sherifla Jabaran sula sanga ani wakati au bisibla kukura dokotoro ko jamukan sukandilin keneka jamukan min sigi kunye ka au kunofoni ani ka au la famnya ka sangani sungulu la horoma kalui wala sa ni ay baraka ni ula dilika nunui abseka ke noya yi ama anga shundu noya kono kasoro amakeni kololoi anga kene yoma ula dilika nunu nu ulu de bina fo au nyana nyini an fɛ an bɛɛ lajɛlen ka o ladilikan ninnu ta ni ka baara kɛ n'a ye ka d'a kan an ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔli y'o sira dɔ ye a bɛ o sira kan an ka bi jamukan bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye babu sen min kan an ye sariya 7 fɔ ɲɔgɔn ye daraka la i bɛ se ka mun dun dumuni sugu jumɛn de bɛ yen nɔ min n'o bɛ se ka dun tilela la fo ka taa se surafana ma ɲininiw b'a fɔ an ɲɛna ko n'an bɛ daraka dun an k'a dun i ko masakɛ denkɛ n'an bɛ tilela dun an k'a dun i ko masakɛ n'an bɛ surafana dun an k'a dun i ko geribu min b'a yira an na k'a fɔ an kan ka tomi sigi daraka dunni de kan ka labana ka surafana fɛgɛya n'an ye daraka ta k'a lajɛ daraka ye dumuni ye dumuni min n'a nafa ka bon kosɛbɛ n'an ye daraka de dun an bɛ bɔ an bɛ taa an ka tile girinw kɛ a bɛ wajibiya an k'an farikolo labɛn tile girin kama an ka dumuniw kɛ dumuni minnu bɛ se ka nafa se an farikolo ma k'a to farikolo bɛ se ka fanga sɔrɔ k'a ka tile girin bɛɛ lajɛlen kɛ an ka daraka dun ta an k'an jija protéine ka k'a la protéine caman bɛ sɔrɔ sɛfan na a bɛ sɔrɔ sogo la an ka céréales la malo n'a ɲɔgɔnna caman b'o la nka an fɛ Mali la a ka gɛlɛn caman ma i ka malo dun daraka la o kɔfɛ an bɛ se ka jimafɛn dɔ min walasa ka funteni bɔlɔnw di farikolo ma n'o ye énergie mɔgɔ min bɛ na taa baaraba kɛ tile fɛ n'i ye daraka ɲuman dun ka bɔ daraka ale de nafa ka bon ka tɛmɛ an ka dumuni wagati bɛɛ lajɛlen kan an kan ka daraka dun k'an fa ka ɲɛ nka wagati bɛɛ an ka hakili to sariya 7 in na a ka kɛ o kɔnɔ o bɛ farikolo dɛmɛ k'a ka kɛnɛya sabati tilelafana o fɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ kuma ni an ka jamana lahalayaw ye a ka ca la ɲɔmafɛnw an b'olu de dun tilela la o dagalen don an bɛ se k'o dun wa o ka ɲi nka n'an b'o tobi an k'an jija a ka mɔ ka ɲɛ misaliya la malo ji k'a labɔ k'a tobi k'a magaya o de ka ɲi kosɛbɛ an ka kɛnɛya ma
aw kan ka min faamuya yiridenw de b'a to dumuni bɛ yɛlɛma joona ka d'a kan fɛn b'u la fɛn minnu n'an b'a fɔ olu de ma fibre alimentaire o fibre alimentaire ninnu de b'a to dumuni bɛ yɛlɛma joona wa o bɛ sɔrɔ an ka yiridenw ani an ka nɔgɔlafɛnw de la an kɔni an bɛ ka sukoromafɛn minnu min an bɛ se k'a min parce que a ka d'an ye a bɛ an ni lafiya nka yalima a ka ɲi an ka kɛnɛya ma wa an ka hakili t'o la min fɛn bɛɛ la an kan k'an banba fɛn min kan o ye ji ye boisson sukoroma ni fɛnw an kana fanga di olu ma ka fara gazimanw kan a ye fanga di ji ma ani yiridenw ka aw ladɔnniya k'a fɔ an ka nɔgɔlafɛnw n'u mɛnna tasuma kan ka tobi kojugu tasuma bɛ se k'u tiɲɛ k'u nafamafɛnw caman bɔ u la ɛri 4 ɛri 5 tasuma kan ka tobi u mago tɛ se o ma a ka ca ala fɛ an b'a dun nka a bɛ se ka nafa min se an farikolo ma o b'a sɔrɔ vitamininw bɛɛ lajɛlen salen don ka ban akila ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ nin kunnafoni ninnu na ni fana de bɛ dansigi bi jamukan na aw ni ce aw ka ɲamadali la ni ala ma basi wɛrɛ kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan aw ni ce aw k'an bɛn mama fɛn min ni tela man ka rendez-vous yɛrɛ nje ha dɔgɔni an tɛ filan ye wa kamantena eba e ta in fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyna Zeyna i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛ na Zeyna ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyna sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta ca tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyna k'aw taama ɲuman ye Zeyna e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyna de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de tɛ Zeyna an bɛ foli ani waleɲuman dɔ lase an ka dɔgɔtɔrɔw ma kosɛbɛ alhamdulillah Usa Jalo an ka dɔgɔtɔrɔmuso n'o de ye docteur Tata Kuje Ture a ye walawalali ka an ye ko barika n'o de ye daraka dun cogoya ye daraka dun a y'a fɔ ko nafaba de b'a la ka d'a kan i bɛ daraka dun i bɛ tile kurukara tɔ bɛɛ kɛ baara ni fɛnw de la n'i sera ka daraka ɲɛnama dun i b'a ye a b'i dɛmɛ i ka tile tɔ kɔnɔna na a y'a fɔ fana surafana fana i kana dumuni girimanw dun ka d'a kan i bɛ da de furu tɛ se ka a yɛlɛma i bɛ kan ka dumuni fɛgɛmanw de dun a ka kuma fana na a y'a yira ji min ta kan ka caya kosɛbɛ ka d'a kan o de bɛ se ka farikolo labalo kosɛbɛ kosɛbɛ et puis fana a y'a yira an ka nakɔ kɔnɔfɛnw an kana to k'olu tobi ni tobi cogo gɛlɛnw ye an ka a kɛ nɔgɔya ni na walasa an bɛ se an ka vitamine sɔrɔ a la cogoya min na an bɛ dugawu k'an ka docteur muso ye ala k'a bolo mɛn baara la amin ala ka o dugawu minɛ an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na an balimamuso Aminata Tarawele madame Keita a ka bi sɔrɔlenw na dumuni dumanw ani walima fɛnw bayɛlɛmali la bi min b'a bolo kɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ rubrique mandi de do bi an sera an ka musoba dɔ ma an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ bɛna a représenter ne ba i ni sɔgɔma n sɔgɔma i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu f'an ye ne tɔgɔ Zikira Mayiga ne bɛ bɔ Gawo yan fan fɛ sɔgɔmaden na ne ni n kɔrɔmuso dɔ de tun kan ka nin fɛn in kɛ n'o ye Aïssata Mayiga ale ma se ka ɲan sɔrɔ n'aw bɛɛ b'a dɔn Acha la Serifu ka Acha donc aw bɛna mun de
dilan ka yira na bi sɔgɔmada in na an bɛna bani hari de dilan ka yira o la sɔgɔmada in na bani hari awɔ fɛn ko fɔra an ɲɛna a mɛnna dɛ fɛn o fɛn bɛ bani hari ko in na n bɛna bɛɛ fɛngɛ k'a d'aw ma n'ala na kira sɔnna aw ni ne an ka jɛ ko filɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ bani hari kɛ an mago bɛ jɔ buwanɛ la ani forontomisɛnnin ani kɔgɔfin ani alikafumɛ n'olu filɛ nin ani nɔnɔ ani ji o y'ale ko bannen o y'a bannen pewu ayiwa an bɛna an ka bani hari daji an bɛ ji dɔɔni kɛ tasa la walasa ka buwanɛ ninnu sanango an bɛ dɔɔni ta an b'o sanango k'o kɛ karafu kɔnɔ an bɛ forontomisɛnnin dɔɔni fana ta k'o sanango k'o k'a la an bɛ kɔgɔfin dɔɔni k'a la mais kɔgɔ bɛɛ bɛ se ka k'ale la kɔgɔ bɛɛ tɛ se ka k'ale la dɛ kɔgɔfin de bɛ k'ale la kɔgɔfin de bɛ k'ale la o de ka d'a la i b'a kɛ ka a kana caya la an bɛ alikafuna dɔɔni ta k'o k'a la i b'ale daji sɔgɔmadafɛla fɛ yanni i mago ka s'a ma an bɛna ji k'a la san k'a daji donc i b'ale to tan f'a ka wulu ji la depuis sɔgɔma i b'ale daji k'a bila donc nin ye a fɛngɛni nin y'a fɛnnen bannen sisan an ka buwanɛ daji depuis sɔgɔma a dajilen bannen filɛ nin n'ale dajira ale bɛ kɛ tantɔ de foyi ma kala a ma mixe a ma foyi a yɛrɛ bɛ fɛngɛ a yɛrɛ ma ka nin texture in ye kɔrɔnfɛmɔgɔ bɛɛ folen don yan awɔ n yɛrɛ kɔrɔkɛ ye kɔrɔnfɛma ye Dramani Tarawele a folen don nin yɔrɔ in na ale fana ale ma sɔn ka sekɛrɛnin di ne ma ne yɛrɛ wulila ka se fɛ a banna i b'a dɔn donc n'a ɲɛ banna ne fana y'a sekɛrɛnin sɔrɔ sisan an bɛna buwanɛ in sɛnsɛn k'a kɛ fɛnɛ la mais fɛnɛ à part fɛnɛ nɔnɔ wɛrɛ bɛ se ka k'a la ayi a tɛ kɛ nɔnɔ wɛrɛ la a bɛ kɛ fɛnɛ nin de la an y'o faamuya filan bon n tɛna kuma sa mais filan minnu b'an cɛla a ma fɔ k'aw ka taa nɔnɔmugu nɔnilen ta dɛ o ma fɔ aw ɲɛna dɛ ayiwa a bɛ kɛ misi fɛnɛ ba fɛnɛ ani saga fɛnɛ kɔrɔnfɛmɔgɔw b'a k'o fɛnɛ o yɛrɛ de la ka caya ne ko ɲɔgɔmɛ fɛnɛ bɛ yan ɲɔgɔmɛ fɛnɛ yan ko wa ye kɔrɔnfɛmɔgɔ o ye nɔ a bɛ ayiwa an bɛna a sɛnsɛn sisan an ka fɛnɛ la a banna sisan an bɛna a lamaga donc sirifu ka a ca aw tun bɛ duman kan yan an bɛna ji dɔ kɛ buwanɛ ɲaga in na sisan parce que ale ji bɛ labila de a banna i b'a dɔn nin de ka di ne ye nin wagati o de ka di ne ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que kɛ nin y'a nɛnɛ wagati de mais komi an bɛ sunkalo la a tɛna se ka kɛ mais n'an ye sun tigɛ an b'an sun tigɛ n'ala sɔnna ma mais joli i ma dɔn ko ka nɔgɔ a ko ka nɔgɔ wa a ka mɔgɔninfin ma kojugu defatiga ɲɛnɛma de don ni sun tigɛra dɔrɔn n'i ye nin sɔrɔ o y'a bannen de pewu surtout ka glace kurunin a banna o sumalen yɛrɛ joli an bɛ sun an k'a to ten sinon ko dɔ tun bɛ kɛ bi ko dɔ tun bɛ kɛ o don donc folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma folikan min bɛ ne bolo ka lase an filɛbagaw ma o de ye nin sunkalo ye na nin tile bɛ mɔgɔw kan n'i sera ka nin bani hari in sɔrɔ k'i sun tigɛ n'a ye a ka ɲi farikolo ma a ka fisa kosɛbɛ a ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔninfin ma a musaka fɛnɛ ka nɔgɔn awɔ buwana o nafa tɛ fɔ ka ban foronto fana kuma tɛ kɔgɔfin yɛrɛ o y'a san o y'a bannen nɔnɔ o bɛ filaw bolo an ka filaw sɛgɛrɛ n'o ye ne Acha Mayiga fo n'o ye Serifu ka Acha ye Anakicha Mayiga fo n'o ye Serifu ka Acha ye n bɛ foli belebele d'ale ma k'a foli n'o ye kosɛbɛ
a caki maiga na fa be bani hari da kuma kuma glanga ta di shirifu ma ne fala la a segera ni fenge kasna ka abo kayira jiya ma fana na bani hari ko yemi pasa hanya bala a kuma ka can me nya do shirifu ga a cha alini ambal mamsu mi flana kere fe noye zikirai noye akumpambo ana ai wanne kuma ambulo ka yiro la bi noye bani hari nya do sungalo ina ni ni blasi kurula ita flafo aka ambe jiya wati wore aywa ambe madame Keita fo ka ana aka invité fo ku wala nyimondo ka do ke alaka anu deme ambe ta furu ka fe fingolo ka ambal make adama kone ka ni kolu kone amba fo ka wala nyimondo ya fo furu ka fe no ambe la ben ka kata suku konna na ni ala sonama ametla ka yogon sora inshallah. Ko ki janto mɔgɔ ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyakow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ ni k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka diɲɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto i ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabi bi ni k'aw ni kankow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don. ni mundu ne ka kɔrɔsi dalu min b'i bolo a ko la i tɛ dɔ fɔ n ye ne a bɛ éléphant vert ka farafin nɔgɔ Fertinova ani a ka suman ka vitamine biostimulant ne a bɛ engrais chimique dɔɔni a fara kan ne ka sɔrɔ taari la a jaasilenba 60,000. o me dabali ban wa ja ne kun bɛna n bolo su yɛrɛ ɲɛna koyi o de don dugutigi ne de kun y'a f'i ye n ko n bɔra kɔɔrisɛnɛ na wa ne seginna ka don kɔɔrisɛnɛ na a sɛnɛ kana bɔ dɛ i ni ɲɔgɔnna caman a kana bɔ dɛ a ye kɔɔri sɛnɛ. Bamako camancɛ la yɔrɔ kelen pewu ale kɛmɛ ka maliyɛnw lafiya alafiya n'u ka baara bɛnnen do produit alimentaire ma ni nana an b'an ka cornet boeuf min dilannen do ni sɛ wa ni saveur sugu bɛɛ dɔ b'a la o dɔrɔn tɛ a tobili de ka nɔgɔ wa n'i y'a k'i nɛn kan a ɲɔgɔn fila tɛ yen nɔ a b'aw ka dumuni yɛlɛma k'a kɛ wagati duman y'aw bolo ni dumuni dumanw kɔfɛ e ma ketchup euro kɔmɛ yan ale saveur ko kuma bɛ fɔ ka tomati gɛrɛgɛrɛ nɔnɔ bɔ k'o bila maliyɛnw sago la wa a suguya caman ne b'an bolo restaurant belebelebatigiw mangamaniw hali pati feerela min bɛ kare kun na aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan ketchup euro la anw filɛ nin bagadaji suguba camancɛ la ten coyi ni mago b'an ka nɛgɛjuru sira la 95 95 95 13 walima 90 81 72 33 walima 66 62 85 99 alafiya qualité ani goût k'o kɛ bɛɛ sago ye. Magique à promotion Mix Joli Day à Kadissa. Tu peux remporter des lots incroyables comme un réfrigérateur, une télévision ou une superbe moto Jakarta. Prends-toi vite dans ton marché, achète ton kit mix composé des formats poudre et tablettes 100% magie à 500 francs seulement. Reçois ta carte à gratter et tente ta chance pour remporter de super gros lots. Jusqu'au 25 mars 2026, avec ta promo Mix Joli Day, tu gagnes, tu gagnes. Moi et Magie, si bon ensemble. National Distribution aw ka pineko hami banna pewu anw fɛ yan qualité ko kuma banna pewu an ka pinɛkolo gɛlɛnw mobili siya bɛɛ lajɛlen pinɛ remorque pinɛ minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pinɛkɔrɔ i ka bolimafɛn la a fɔ National Distribution ka pinɛkolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ National Distribution ka pinɛw don National Distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye fundeni bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la National Distribution ka ventilo rechargeable
u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilan b'a kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra national distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade du 26 mars ma national distribution Sradala Kolombadu Société Seydou Kasoge Sarla Anamene jiride gwere bishile nono ye Juleila ane ju akadi Juleila anana andomi amanguru alemuruba a cocktail de fruits abuyagi nimbebe soro Société Seydou Kasoge Sarla la ju akadi fana a jabibi andomi amanguru alemuruba a cocktail de fruits abuyagi a koko ana manje no e papaye abe nimbe soro ju akadi la Société Seydou Kasoge Sarla ka son lafiya ni nga nikun saha ka farikolo minɛ ka mana a fɔ Société Seydou Kasoge Sarla ka ju Leila ana ka ju akadi a bɛ dumuni bayɛlɛma ja a sigi ko kelen i da la a ti bɔ bilen gula n'a mago jɔra Société Seydou Kasoge Sarla ka ju Leila ana ka ju akadi la a b'a sɔrɔ jamana in butigibaw bɛɛ lajɛlen la nka u ja b'a la ba filɛ Sugunikura la bolofara dɔ bɛ Misira 3e gidɔrɔn fan fɛ a bɛ se ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 10 83 44 Walikele 79 26 86 49 70 99 B 74 87 Walima 76 98 78 92 Société Seydou Kasoge Sarla ka ju Leila anaka ju Agadi ju Dumango Dadu Société Sakara Import Export afla ka tabalen goshi temina nganaw te duman kanumagaw nsegenen do far kumunen do bi ne yɛrɛ de tɛn cogo la ayi imate ginami Allah sagonen do kabini adlan yɔrɔ fo ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye téléphone numéro in wele joona te gina de wa ni tele ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ti bɛɛ ti te koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ayi ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bilankɔrɔ kɛ walima nafolo ko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa n ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la Bien, c'est quand tu fais ça, comment le modèle, c'est spécial. Alhamdulillah. e be ka relaxi mo de nurama awo nura agite me no kan nura be NI plus de ta ni yere be yala na ida te bone ka saki kono inde fere ya relax plus ya shi follow de malila vitamine mo wani kele de bala na masabala tamaru bala bombala dibala dem selu ba feti ko mo kono ba feti ake bande ko abada Iridielac den dumuni dafale denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo wɔrɔ la Iridielac 6 mois ye a kalo 8 Iridielac 8 mois ye ani sisan Iridielac 1 plus ka ta den san kelen na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la
Ridielak ka céréale 1 plus falen do vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔna. Ridielak denbaw bɛɛ jigi don. Iridilac 1 plus a nana o lafiya di kan. N'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la. Ridielak siɲɛ 1 Ridielak waati bɛɛ. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbeau Mix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Trois Horse, c'est bien plus qu'une boisson maltée. C'est une véritable source d'énergie et de fraîcheur. Grâce à sa recette unique et authentique, tu peux compter sur elle pour te désaltérer et te redonner de la force après chaque moment intense. Chez Trois Horse, nous sélectionnons les meilleurs ingrédients pour créer une boisson maltée sans alcool, d'une qualité exceptionnelle, au goût riche et inimitable. Résultat, une fraîcheur incomparable qui fait toute la différence. Trois Horse, la force des trois chevaux. Farifoni ni galabukana ya abube dema National Jama je yorola National Konyo yorola National Yemunu yorola Ali tosigi yorola Jama bebe girete minga National Magoro ba mi demese umba mi Chauba mi musuba mi Aha National Ni akimi ini kumulo dimi tenwanye Ni atimi ini bana misente nyoanye Ni atimi ini farifoni benyona Odela ubafe Sipori kala ubafe National Meru ubafe National Artist ubafe National Wajulu kanaka National Nega gerana te waratisi tuguni Forte National Forte National Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ga ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ga place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du Mali kono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru coupe bamba 76 80 0062 16 wale kele 76 38 59 59 zamzam kanda jini ngura kuya fule ana EPC dude bela jele wasara
championi tedanaya imashwa kadatimia kafarifani kageranyaga fodanaya afaron ko kele abegala butkemea kibila bela no atandu teuka championi ndo agute dorika galomunda tedanaya on papa goûter, on maman goûter, chez Johnny goûter, chez Aya goûter. C'est comment, Dedanaya championni. Papa, Dedanaya, Akadi trop. Dedanaya, Yedanaya Minafa. Madame, Namu. Nono sugu jumɛn don? E nono sahel kaneti kɛ. So dara fo ka nono sahel kaneti tɛ daraka nono dama ye dɛ. A bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na. A bɛ kɛ dɛgɛ la, a bɛ kɛ sɛri la. N'i sɛgɛnnen nana ka frigo dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun ja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten. Nafila d'a ma joona. A bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu. N'o tɛ a yɛrɛ b'i kan ja n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati. Wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun ja n'a ye. Tiɲɛ na nono sahel kaneti nin kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati. Sungalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Ni nɔnɔ mixueli ye sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixueli b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sungalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Te alkaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min darɔ ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nugɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaba te wula sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaba te wula kalite ko da an bɛ foli ta k'a ɲɛsin an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na fɛn o fɛn de ye i sen don an ka nin plateau in na an bɛ dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye ala k'a n'u dɛmɛ
hukumu kelen kɔnɔna an ba madame Haidara tanti Fatumata Traoré an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ ni a ka cɛsiri la ala sɔnna a ma bi a fana ye suntigɛ bila ka na di an ma tele in na bi ta kɛra wasa fara wasa de kan an bɛ an ba fo a ka hinɛ la ka ɲɛsin walidenw ma an b'an ba fo a ka ladon na ka ɲɛsin walidenw ma an tɛ se ka foyi fɔ ala k'a sara ka ahibaw Fatima mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ ala k'a n'u dɛmɛ o la sun tigɛra Bamakɔ a n'a lamini na karamɔgɔ Alifa dakuɲɛ kelen jɔ i b'o kɛ an ka se ka taa sugu la ka na. اللهم لك السمنة وعلى رزقك نفطرت ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله والحمد لله رب العالمين. Découvrez la gamme de jus de votre Presea en canette. Quand la fraîcheur rencontre le goût. Presea Orange, une richesse naturelle de force et de vitalité. Presea Mangue, une saveur intense de concentré de mangue soigneusement sélectionné. Avec Presea Ananas, goûtez au plaisir tropical de jus d'ananas fraîchement pressé. Appréciez la douceur exotique et irrésistible du jus de goyave Presea.
Pressia Cocktail, une explosion de saveurs fruitées pour une sensation unique. Pressia Ananas Coco, une alliance parfaite de fruits pour une sensation gourmande et unique. Avec votre jus Pressia en canette, vivez carrément fruité. Sungalo, Donia, ani kanu klali wati doyo, guakono. Numero mixiwali, sungalo kanu kono, wati, oye klali. Vitamine nefama chama mala, oye A, C, D, E, ani K. Protéine ani calcium fana bala. Numero mixiwali limana udeme, ukato kulo kerea, ani kerea wati be. Mixwell, sungalo kalo damu, watibe. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Championi, Imashwa Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaronko Kele, Abedala Bukemea, Kibila Bella, no, Dandu. Teuka Championindo, Agute Lorika Galobunda, Tedanaya. On papa goûter, on maman goûter, j'ai Johnny goûter, j'ai Aya goûter, c'est comment, Dedanaya championni, papa, Dedanaya, Akadi trop, Dedanaya, Yedanaya Minafa. Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe ona de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jige kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC tu malikono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejuke semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan pule ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni nga bla munya na mako jora kula kule werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na pule ka abese ka wuli ka se bebe nyarela ibeblu babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wali kala kana ga juru kube bamba 76 80 00 72 Walikele 76 38 59 Zamzam kandaji ni ngura kuya fule ana EPC Lude bela jele wasara. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions.
an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn an ye sun tigɛ hɛrɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi an ye duwawu minnu kɛ ala k'a minɛ ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ala ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen an bɛ o ɲɔgɔnna duwawu ta k'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔ an bɛ duwawu ta ka kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an ka jamana in fintigilakaw ma u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala k'u kisi k'u tanga ala ka bɔda d'u ma ka ala deli u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri min n'u bɛ k'a kɛ jamana in basigili kama a fanga ala k'a d'u ma an bɛ duwawu laban an ka mali conseil islamique ɲɛmaaba ma a seyidi sheikh usman madan haidara ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala k'a ɲɛ mɛn cɛkɔrɔba in na a bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ ala ka kisi o ma hɛrɛ bɛ ko o ko la ala k'o kun ɲɛsin a ma miliyari caman bɛ ala bolo ala k'o di an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ duwawu k'u ye ala ka ɲɛ m'u la u bɛ ɲumanya min ta ala k'a ɲɛsin diɲɛmaa ma u denw ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'u sara wala ala k'a k'u ma alijanna sara ye n bɛ jaa rasul sallallahu alaihi wa sallam alifa a bɛ segin bisu in n'a nafilaw kan ni ala ka jɛ ye alhamdulillah sun tigɛlen kɔfɛ jiw minen kɔfɛ bisu in na nafila ye arakan 6 arakan kelen o kelen fatiha kalanin kɔfɛ i bɛ suratul qari'a kalan o ye al qari'atu mal qari'at i b'o kalan siɲɛ kelen o kɔfɛ i bɛ kul wallahu fana kalan siɲɛ 5 donc n'i y'o kɛ n'i ye salamu bila tuma min i bɛ sɔrɔ ka astaghfirullah i bɛ wuridi siɲɛ 25 n'i tilal'o la i bɛ sɔrɔ ka ya mu'min i b'o wuridi siɲɛ 100 yarabi ala ka kɛli nɔgɔya bɛɛ lajɛlen amin amin jelimuso ka kɛ n'an ka waati cogoya foli ye kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen alhamdulillah Ustaz Jalo an bɛ e yɛrɛ fo k'i barikada o kɔfɛ an b'an ka technicien fo ka daminɛ Mohamed Keyita la ka jigin fo duguma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Ba Bukadari Kulibali fo ka taa se Musa Jarama an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ kitakaw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Saridini k'a daminɛ sanfɛ fo duguma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Nuru Tarawele an b'a fo yan o kɔfɛ an bɛ an baw fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɔfɛ an b'an fa fo a seyidi Sheikh Usman Madan Haidara k'Ala k'a mɛn an kɔrɔ salamu alaikum alifa n bɛ fɔ kumakan kuncɛ kuma jumɛn de bɛ yen an bɛ foli ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka du ma ani a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ka Maliki Cisige fo ani n bɛ Ali Cisige fana fo Ustaz ka foli fana di e yɛrɛ fana ma ka sɔrɔ ka foli ta ka di la famille Igila min bɛ Gan ani Baɲangara ka na Bungeli ka na Abidjan Sikaso Kucala ani Buguni an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen n bɛ sɔrɔ ka foli laban ta k'o di Sirimana dugutigi ma ka Cɛmalabani minnu ci Buguni n'a mara ani Wasolon n'a mara bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen Sirimanakaw tɔgɔ la yarabi bɛn bɛ bɔ fan o fan ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka bɛn nati ma amin ala ka o duwawu minɛ an bɛ aw fo ka an dɛmɛbaga ni an lajɛliba bɛɛ lajɛlen fo ka duwawu kɛ ala ka an n'u dɛmɛ o hukumu kɔnɔ alifa an bɛ welelikɛlaw fo kɛrɛnkɛrɛnya la nɛgɛjuru sira an y'a ye k'a fɔ an ma se k'ale labila bi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ duwawu kɛ an ni u ye o hukumu kɔnɔ kunun ko an kun tɛ yan ala sɔnna a ma an balima dɔ weleli kɛ ka se ka a ɲini silamɛw fɛ ko u ka fɛɛrɛ kɛ Amadu Jalo bɛ se ka mobili sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka ŋaniya ɲuman na an bɛ a ɲini ala fɛ ala k'a nasira o la an bɛ duwawu de kɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn ala ka hɛrɛ kɛ an ye ala barika la anw ye hɛrɛ min sɔrɔ a ka ca ala fɛ hɛrɛ o hɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni bɛ yen sinon an ye mobili fɔlɔ mobili filanan mobili sabanan an y'a sɔrɔ an yɛrɛ kun ye mais ni jɔn ye ni bani ye an bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la da la k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ bani a n'a ka denbaya bani n'a ka denbaya k'a daminɛ sanfɛ fo duguma a kɛra teli ye a kɛra yɔrɔ wɛrɛ o olu de ka juru bɛ se ka kɛ mɔgɔ la mais mɔgɔ ka juru t'u la siga foyi t'o la sigi misaliya ta ne yɛrɛ kuma mɔgɔ min bɛ ne dɔn k'i bɛ ne kun dɔn ka na ne ye bi i kana ka a fɔ ala ni ce nka Haidara ni ce hali yecogo yɛrɛ la yecogo la ani kɛcogo yɛrɛ la ne bɛ kati bɛɛ bɛ ne dɔn katikaw b'a dɔn yanni ne kana Serifila la ne Jalo tun bɛ cogo min n nalen Serifila la n bɛ cogo min u ɲɛ b'a la ne yɛrɛ Jalo somɔgɔw n ka famille ka kɔn ne ka tugu Haidara kɔ n kun bɛ cogo min n tugunen Haidara kɔ n kun bɛ cogo min
kɛnɛ kan ko de don o de la a fɛnw bɛ fɔ mobili jɔyɔrɔ foyi tɛ Haidara bɛ hɛrɛ min k'a ɲɛ a n'a ka denbaya mobili ka dɔgɔ o la fɛn minnu dira anw ma o ka bon ni o ye Haidara yɛrɛ bɛ min di anw ma san na anw tɛ se k'o sɔrɔ télé la siga foyi t'o la anw tɛ se k'o sɔrɔ télé la ni cɛkɔrɔba ye min k'a ɲɛ a bɛ min di anw ma walahi an tɛ se k'o sɔrɔ o la kanu ni mɔgɔ y'a fɔ an b'a tigi fo k'a waleɲuman dɔn mais an b'a ɲini kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ welelikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i lafiya ne tun bɛ mobili min kɔnɔ télécharge fila la ɲɔgɔnna kun tɛ mɔgɔ bolo télécharge fila mɔgɔw tulo b'a la ɲɔgɔnna kun bɛ mɔgɔ bolo mais olu b'a sɔrɔ cogo da mais a dun sɔrɔla Haidara de kama o la an ka juru tɛ Haidara n'a ka denbaya la ni weleli kun de ye walasa olu ka bɔ a kalama walima k'aw fɔ non o ko tɛ olu ye min di an ma o y'an bɔ parce que an bɛ balo n'u ye an bɛ wari sɔrɔ n'u ye an bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'u ye an bɛ diɲɛ ko bɛɛ sɔrɔ ni nin cɛkɔrɔba in n'a denw ye sow bɛɛ jɔ a la anw somɔgɔw banna anw na u sɔnna anw na bi ni nin cɛkɔrɔba in n'a denw ye an faw dɔw banna anw na u sɔnna anw na ni nin cɛkɔrɔba in n'a den ye an karamɔgɔ dɔw banna anw na u sɔnna anw na ni cɛkɔrɔba in n'a den ye o la kuma il faut que a ka bila clair kɔnɔna na bɛɛ ka se k'a faamuya k'a hakɛto ɲini bɛɛ fana fɛ kuma in na anw lafiyalen don degun foyi t'an kan hali ni mɔgɔ min ye ne ɲɛda i b'a dɔn ne b'a lafiyalen i ye fɛn ɲɛda la i ye tɛ vote la ne b'o de fɔ o la ala k'an bɛn sababa ma ala ka Haidara balo ala ka si ni kɛnɛya di wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu Adama bokiye ina dogo dinya yesogo machama ye kwanga hine ngobona alabe hinana ala dinya yesogo machama ye kwanga hine ngobona alabe hinana mogodo bikasila dum odo mogodo biyelela wa mogodo biyelela dum odo mogodo bikasila ala dinya yesogo machama ye ande hine ngobona alabe hinana ala dinya yesogo machama ye kwanga hine ngobona alabe hinana nindo mindugu jera kito herala do sira korola nindo mindugu jera kito wari batigi ala do sira ugolola wolo nindo mindugu jera kito lafiyala do sira ni ami nindo mindugu jera kito balu batigi ala do sira kuona ala dinya gesogo machama ye anga hine nyogona ala behinana ala dinya gesogo machama ye anga hine nyogona ala behinana kasila kufantaya ye mone bolo langolo bika kasi dongo do